Sherifula filɛbagaw an bɛ aw fo ka walima dɔn an y'o fɔ kari o kari surafanato mana dun an bɛ fasodenw le nin kɛnɛ kan bi n'i ye karamɔgɔ Usman Sherif Madani Hayidara ka moto lajɛ waati mun dira ma o de sera an bɛ karamɔgɔ an b'i fo i ka denbaya la bi maaba 4 de b'an bolo maaba fɔlɔ o jɔn o tɛ maa dogolen Dawuda Musa Kɔnɛ n'i ko Dawuda Musa Kɔnɛ an mana wele waati o waati a bɛ na an ka kɛnɛ kan économiste don Dawuda i ni ce folikan jumɛn de bolo ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw ma. Beaucoup de ni ce n filɛ i ni ce folikan fɔlɔ min bɛ o ye ka a bɛ tile fila bɔ bi ne kuma se aw ka yɔrɔ la ne kuma se yan ka aw hakili jigira n na tuguni ka n wele ka na diyara n ye ka Sherifula baarakɛla bɛɛ fo ka ɲɛmɔgɔyaso fo a bɛ baara min na a ma nɔgɔn ka to k'an wele ka na an ka na hakili jagabɔ jamana kun kow kan o ka ɲi kosɛbɛ donc ala ka kumakan ɲuman don an bɛɛ da n bɛ co-débatteur bɛɛ fo ala ka baro diya. Merci beaucoup i ni ce maa filanan o fana tɛ maa dogolen an mana ale wele waati o waati a bɛ na an ka kɛnɛ kan Dramane Danbele consultant minier Dramane vraiment merci beaucoup an ye wele nana an ka kɛnɛ kan folikan jumɛn de bolo ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw ma. Ne bɛ n ka folikan fara Konɛgɛ ta kan ka Sherifula ɲɛmɔgɔso fo an minnu fana ye kɛnɛ sigi k'aw fo k'an lamɛnbagaw fo k'an lamɛnbagaw fo ala k'an bɛɛ ci ɲuman na an bɛ kuma min kunna ala ka kɛ sababu ye faamuyali ka sɔrɔ a la. Merci beaucoup i ni ce maa sabanan o fana tɛ maa dogolen an y'ale fana wele waati o waati a bɛ na an ka kɛnɛ kan Abdul Wahab Touré diaspora vraiment Touré vraiment merci beaucoup an ye wele nana an ka kɛnɛ kan folikan jumɛn de bolo ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw. O kɛlen n b'i fo n bɛ i ni fɛ fo n bɛ co-débatteur bɛɛ fo i ka équipe fɛn fɛn bɛ yan su in na ani maliyɛnw n bɛ maliyɛnw fo an welela ka na diyara n ye a bɛnna ma an bɛ kun an bɛ dugawu kɛ ala ka fɛn bɔ an da fɛn min ye jamanajɔ kuma ye ala ka fɛn bɔ an da fɛn min ye bilasirali ko ye vraiment a diyara n ye. Merci beaucoup i Touré merci. Banana l'éminent donc docteur Mahamadou Konaté vraiment merci beaucoup an ye wele an ye nana an ka kɛnɛ kan mun ye centre Kurukanfuga donc folikan jumɛn bolo ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw ma. Salamu alaikum wa rahmatullah ka ɲɛsin aw yɛrɛ ma n'aw baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ani dugu in karamɔgɔ ɲuman bɛɛ lajɛlen ani maliden bɛɛ lajɛlen ko yɔrɔ yɔrɔ n'u bɛ k'an lajɛ ani k'an lamɛn nin waati in na ala ka baro ja k'an bɛ sababa ma an bɛna kuma minnu fɔ a nafa maaw a n'a nafa yɔrɔw ala k'o mɛda kulo ɲuman di jamana ɲɛmaaw ma. Vraiment merci beaucoup Aboubacar Traoré Enfré merci i fo k'i walima dɔn folikan jumɛn de bolo ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw ma. Bokele an bɛ Sherifula tele filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo ka ala fo ka waleɲuman dɔn i yɛrɛ fɛnɛ wagatini kunkurunin i tun y'an bila donc ka sababu kɛ bana ka bi alhamdulilayi vraiment an bɛ ala fo ka ala barikada k'a fɔ bi ka fisa kosɛbɛ ala barika la i sera kɛnɛ kan donc hali bi an bɛ ala fo ka ala barikada wa an b'a ɲini hali bi jama ka dugawu kɛ hali bi kɛnɛya ka se ka sabati farikolo la sanga ani waati o bɛɛ lajɛlen na i y'a fɔ cogoya min na an bɛ an ka maa welelenw fo wa ka an filɛbagaw fo nin wagatinin na fɛn o fɛn bɛ k'an lajɛ Sherifula tele jabaranin kan an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ani minnu bɛ k'an lamɛn arajo fɛnɛ ka sisan direct la 95.7 an b'u fɛnɛ fo k'u waleɲuman dɔn ani minnu fɛnɛ bɛ k'an lajɛ YouTube kan sisan nɔ ani page Facebook kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn sabula an sɔgɔlen don nin bɛɛ la sisan direct la pour que maaw bɛ se k'an sɔrɔ bonya ni karama o kɔnɔna na. I y'a fɔ cogoya min na bi su in na an bɛna baro kɛ fɛnba kelen kan an ka jamana bɛ lahala min kɔnɔna na bi na ka kɛ ni min bɛ tali kɛ sécurité ko nasira ye ayiwa min ye an ka nafasɔrɔ siraw jamana kɔnɔna na ni n'a y'a sɔrɔ kɔlɔlɔ min b'a la ka ɲɛsin o yɔrɔ kofɔli ninnu ma an da bɛna don o de la bi su in na ka se ka walawala min b'a to jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la. Boubacar kɔrɔfɔ ɲɛna an b'a daminɛ ni Dawuda Musa Kɔnɛ tiɲɛ don économiste don Dawuda comme a y'a fɔ cogo min na jamana a bɛ lahala mun kan bi mun ye an ka sɔrɔko ye e bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye wa. Ayiwa an fɛnɛ i ni ce ɲininkali la beaucoup de i ni ce ɲininkali la a ka ɲininkali bɛ min yira o ye k'a fɔ
gɛlɛya min bɛ Mali kan bi an ka jamana kan bi ka sɛmɛ basigi ko la yala a ma daminɛ bi gɛlɛya in bɛ jamana kan bi a ka ca ni 100 ans ye depuis gɛlɛya in daminɛna a mɛnna mais a bɛ taa a bɛ na nka depuis san 2012 depuis san 2012 ka na se bi ma a nali o gɛrɛla ɲɔgɔn na kojugu donc a bɛ fɔ o ma k'an bɛ crise multidimensionnelle de la o crise nin n'o ye gɛlɛya ye ka lataa se basigi koɲɛ ma basigibaliya de bɛ yen yala a ye mun se jamana ma sɔrɔ sira kan. Merci. A ye fɛn fɛn se jamana sira ma yala ɲuman don wa yala kɔlɔlɔ don wa an b'a perepere latigɛ kaban k'a fɔ ko a ma ɲuman se Mali ma donc a ye kɔlɔlɔ dɔrɔn de lase Mali ma k'a da mun kan n'i ye sɔrɔ ta sɔrɔ ye fɛn ye ni jamana ka gun kan jamana ka sɔrɔ fɔlɔ ye min o ye jamanadenw ye n'i ye jamanadenw ta jamanaden min bɛ tiɲɛ gɛlɛya in na jamanaden denmisɛn min kɛnɛkɛnɛ min bɛ bɔnɛ kɛlɛ in na gɛlɛya in na a ka ca jamanaden dɔw marifa bɛ ɲɔgɔn bolo yan'u ka baara kɛ ka jamana ka nafa sɔrɔ u yɛrɛ ka nafa sɔrɔ u bɛ marifa de ta ka taa fagali kɛ o ye kɔlɔlɔ ye jamana ma fɔlɔ o ye kɔlɔlɔ ye jamana sɔrɔ ma u bɛ taa minnu fɔlɔ bɔnɛ u ni la o ye kɔlɔlɔ de ye bari jamana ka nafa fɔlɔ de ye jamanadenw ye et donc ni jamanadenw fana bɔ yen jamanadenw ni baarakɛminɛnw n'o ye dugukolo ye n'o y'an ka bajiw ye n'o y'an ka dugu jukɔrɔfɛnw ye n'o y'an ka an ka cakɛdaw ye n'o ye nafolo ye adamaden maliyɛn de bɛ nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan walasa ka baara kɛ walasa ka sɔrɔ lase jamana ma mais basigibaliya in a bɛ dankari nin bɛɛ de la a bɛ dankari adamaden na a bɛ dankari an ka dugukolo la sɛnɛkɛla n'i ye jamana ta jamana ye an ka jamana ye sɛnɛkɛ jamana de an ka fanga bɛ min na kosɛbɛ o sɛnɛ mɔni ani baganmara donc gɛlɛya in a bɛ se sɛnɛkɛyɔrɔ ma sɛnɛkɛla tɛ se k'a ka sɛnɛ ka a ɲɛ ma n'i y'a ye i bɛ sɛnɛ kɛ i hakili sigilen ka biri i ka foro la k'i bɛ sɛnɛ kɛ caman bɔr'o la o la sɛnɛkɛla tɛ se ka sɛnɛ kɛ ka sɔrɔ kɛ ka ɲa ni baganmarala ta baganmarala ka gɛlɛya in b'a to baganmarala ka baganw bɛ se ka ntaraki ka bɔ a bolo o y'a bɔnɛli a ye san 10 san damadama kɛ ka fɛn min fara ɲɔgɔn kan don dɔ o bɛ se ka ntaraki ka bɔ a bolo o ye gɛlɛya ye mɔnikɛla o b'o cogo la hali an ka baji k'an ka kulun boli a sanfɛ ka bateau boli a sanfɛ walasa taa ni ka segin ka nɔgɔya o si ma nɔgɔya et donc ni sɛnɛ ni baganmara ani mɔni n'i y'o gun ta ka bɔ yen ka na se an ka cakɛdaw ma mun bɛ n'a bɛ fɔ min ma ko usine n'u bɛ bayɛlɛma kɛ gɛlɛya in a bɛ se o bɛɛ de ma n'o kɛra dɔrɔn mɔgɔw bɛ bɛn u ka balo la an tɛ se k'an ka bayɛlɛmali kɛ tuguni walasa ka an ka fɛnmisɛnw sɔrɔ n'i ye o fana ta ka bɔ yen an ka taa ni ka segin an ka communication n'o ye telefɔniciw ye ni basigibaliya y'a to antenne ka kari jamana an ka yɔrɔ dɔ la u tɛ se ka communiquer tuguni siraw bɛ tiɲɛ hali ka taa bɔ ɲɔgɔn ye o gɛlɛyara jamana wɛrɛ denw ka na an fɛ yan n'o ye tourisme ye o bɛɛ gɛlɛyara donc i tɛ se ka taabolo ta sɔrɔ gun kan ni basigibaliya ye n'a ma kɔlɔlɔ lase min ma c'est vrai que n b'a da kan k'a fɔ déjà sɛgɛsɛgɛli ɲininikɛlaw parce que n'i ye hakili jagabɔ ta fɛn o gun o gun kan ɲininikɛlaw ma ɲinini jɔnjɔn kɛ k'a jira k'a fɔ basigibaliya in a ye kɔlɔlɔ jumɛn lase Mali ma k'a dafɔ ka wari hakɛya fɔ mɔgɔ t'o dɔn nka a ye kɔlɔlɔ dɔrɔn de lase Mali ma sira bɛɛ kan. ok Boubacar kɔrɔfɔ tɛ donc nin ye Dawuda Musa ka hakilina ye donc an bɛ bɔ yen an bɛna Dramane ka fan fɛ Dramane o ɲininkali kelen an b'a tengu o la parce que e bɛ se ka mun fɔ fasodenw fana ye. Jamana bɛ kɛlɛ kɔnɔ
ni kɛlɛ nana lakanani kuma bɛ na lakanani kɔnɔna na fɛn caman b'a kɔnɔ jamana kɔni bɛnna kɛlɛ kɔnɔ ka ban surtout kɛlɛ sɛmɛ bunakun dɔ la sodakun dɔ la u b'a fɔ ni kɛlɛ ye soforokun tɛmɛ maraba yaasa dɔn o t'o lasegi an bɛ kɛlɛ la an b'a kɛ cogoya di sisan pour que kana bɔ kɔlɔlɔ min b'a kɔnɔ kɛlɛ kɔni ni kɔlɔlɔ ti ban mais an bɛ se ka kɔlɔlɔ bila minɛn dɔ kɔnɔ cogoya min na pour que tɔɔrɔ kana bonya hakili fiyɛ kana don jamanadenw yɛrɛ la min misaliya surumani ta tajiko bi bi na jamana kɔnɔ a kɛ mɛ gɛlɛyaba ye parce que kɛlɛ bennen don an kan mais o gɛlɛya mun bɛ yen an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ ka se ka bɔ o kɔnɔ an bɛ se ka na se k'an da don o kɔnɔna na sinon kɛlɛ kɔni ani kɔlɔlɔ ti ban ani gɛlɛya ti ban mais an ta nin a bɛ kɛ a ma daminɛ o na a ti laban na a ma daminɛ o na a tɛna laban na minnu bɛ histoire dɔn tariku dɔnnaw bɛ yan minnu ye histoire ne ti histoire ni ɲɔgɔn deli ka kɛ jamana wɛrɛw la san caman tɛmɛna ɲɔgɔn kɛra yɔrɔ dɔ la a kɛra yɔrɔ dɔ la a dabilala yɔrɔ dɔ la hali a ma bɛn donc an de kan ka hakilila ta o kɛlɛ bɛnn'olu ko u y'a kɛ cogoya de pour que ka se ka bɔ a kɔnɔ u y'a labɛn cogoya pour que ka se ka bɔ a kɔnɔ jamana caman bɛ yen jamana wɛrɛ la continent wɛrɛ ka ɲɔgɔn kɛra Amérique du Sud Amérique latine n'o kɛra Afghanistan o ɲɔgɔn kɛra Algérie tout près i y'a fɔ cogo min na ɲɔgɔn kɛra u bɔra kɔnɔ cogoya di donc histoire fana nafa dɔ ye a ma daminɛ na dɛ waati laban na a fana ti ban diɲɛ fana sigilen don nin kan mɔgɔw ka sɔrɔ nɔrɔlen ɲɔgɔn na mɔgɔw fɛ ka ɲɔgɔn mara donc o bɛɛ b'a kɔnɔna na donc maintenant an bɛ se ka bɔ nin kɔnɔ cogoya di kɛrɛnkɛrɛnnenya la tajiko dilan min bɛ jamana in kɔnɔ sisan bi n'i y'a image ye a bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ il faut que jamana an ka se ka fɛn fɔ an bɛ se ka bɔ nin kɔnɔ cogoya min na taji dɔrɔn nin y'a daminɛ ne ye taji dɔrɔn na dɛ a bɛ se ka sɔmɔgɔ gɛlɛya bɛna a kɔnɔna na fɛn wɛrɛ ko gɛlɛya bɛna a kɔnɔ donc nin bɛɛ a bɛɛ bɛ sira kan o de ye jamana ça c'est la prospective fɛn dɔ kɛra sisan ko kojugu ye mɔgɔ karamɔgɔ ye n'i ye kojugu natɔla ye an ye jamanadenw de ye an fana ye kalan kɛ minnu b'a kɛlɛ o fana ye kalan kɛ an bɛ sigi de k'a jate minɛ nin kɔni kɛra n na mais fɛn wɛrɛ bɛ yen i b'a sɔrɔ o ma s'o ma est ce que sini u tɛna s'o ma donc hakilijagabɔ kan ka kɛ o bɛɛ de kan ni hakilijagabɔ kɛra o bɛɛ kan donc a tɛna bala an na bilen. ok Bokar kɔrɔfɔ tɛ donc nin fana ye Dra ka faamuyali voilà donc Abdul an bɛna i fana fan fɛ e bɛ se ka mun fana fɔ. bon Bokole balimaw da tura gɛlɛya caman na mais sani n k'i ka ɲininkali répond ne bɛ maliyɛnw fo toujours parce que depuis 2012 Mali yɛrɛ donna gɛlɛya kɔnɔ maliyɛnw ka cɛsiri ani maliyɛnw ka autorités ka cɛsiri alhamdulilayi hali bi an b'a fɔ an bɛ yan on s'est tient debout mais an dakan fana tɛ gɛlɛya ye Dra tura la diɲɛ a ma daminɛ anw na a tɛna laban anw na mais ni gɛlɛya y'i sɔrɔ a kan ka kuma ni ɲɔgɔn ye kumakan in o ka ɲi kosɛbɛ parce que du kɔnɔ ni bɛn bɛ du kɔnɔ a ka ca Ala fɛ sabati bɛ na du kɔnɔ bon an bɛ yɔrɔ min na bi Mali kɔnɔ autorités foli kɔfɛ hali bi ne b'a ɲini maliyɛnw fɛ parce que gɛlɛya n'i ko k'i b'a ta k'a fɛrɛfasiya a caman ye anw yɛrɛ ka laɲini ye maliyɛnw ka gɛlɛya don maliyɛn de bɛ ka gɛlɛya sigi maliyɛn wɛrɛ kun c'est à dire an yɛrɛ ka laɲini bon an yɛrɛ ka i b'a walawala ka ɲɛ b'a walawala ka na parce que an yɛrɛ nɔ don n'i ye tajiko jate minɛ n bɛ autorités fo il y a même pas une semaine plus de 300 citernes à donna Mali kɔnɔ y'a escorté o yɔrɔ la i bɛ ka jaabi n bɛ tila k'a développer ni baro nana bɛ taa bon n'i y'o lajɛ a ka gɛlɛn o bɛɛ ka don même pas 48 heures o banna donc i b'i yɛrɛ ɲininka dɔ bɛ ka ɲini ka tasuma faga est ce que dɔ tɛ ka tulu kɛ tasuma kan mais baro kɔnɔ an b'o walawala kosɛbɛ. d'accord voilà ok Bakar bon donc n b'a fɛ ka yɔrɔ dɔ ɲɛɲini mais comme a kɔnna ma a ko ko baro kɔnɔ k'a bɛna démonstration di 300 citernes a question b'a bolo an bɛ n'o fɛ y'a fɔ comment on appelle docteur Mamadu Konate kuma b'e bolo. bon balimaw ye caman fɔ a la ka ban lakanabaliya min bɛ an kan hakili la an kan ka hakililajigi kɛ k'a fɔ a kun tɛ nin cogo la kunun
parce que n'i bɛ fɛ ka bana furakɛ f'i ka dɔncɛna kɛ a bɛ lahala min na o tɛ kɛ ni nɛgɛnɛgɛni ye sinon i b'a k'i yɛrɛ dilan san 2 dɔrɔn n'an taara kɔfɛ gɛlɛya caman bɛ yen bi o kun tɛ yen ka da ko caman kan mɛ kelen pe fɔ a la bɛnkan dɔ tun bɛ an ni an balima dɔw cɛ kɔgɔdugu yan fan mɔgɔ b'o dɔn min na n'o ye b'a ko burudamɛ wala tamasɛkiw an b'a dɔn o dɔrɔn tɛ mɛ mɔgɔw b'a dɔn n'o ye o dɔrɔn tɛ minnu tun ye marifa ta jamana kama 2012 ni an ye bɛnkan sɛbɛn kɛ n'u ye 2013 ka tila ka a kun cɛ 2015 dɔw bɛnkan sɛbɛn in an yɛrɛ caman fɔ a la wala k'a fɔ maa cɛ caman b'a la yan'a ka signé ne yɛrɛ ye sɛbɛnni kɛ n ko an kana signé o ɲuman tɛ jamana ma. e b'a fɛ ka accord kuma dɔ fɔ wa. accord ko in de don. voilà mais i b'o fɔ kɛ. voilà n b'a fɔ bamanankan de la. non voilà. ne ka wɔlɔ bamanankan la accord ko de don. voilà merci. donc nka jamana ɲɛmaa minnu tun bɛ a waati u ma lamɛn u y'a signé bon n'i y'a signé i layidu kan de ta i ye engagement de ta donc o la ni mɔgɔ min ye dilannikɛla ye i b'i miiri sisan bon an ye nin engagement min ta an b'a dilan cogo di ka nafa bɔ a kɔnɔ donc an ye hakilijan bɛ k'o sira fana kan bon o tagasigiw cayara minnu nana fanga la olu wulila tile kan dere fɛ k'a fɔ to accord la nin ye hakili la san 2 ɲɔgɔn ye bɔɲɔgɔn ye bon o y'a sɔrɔ kɛlɛ bɛ déjà an ni jatigɛwale kɛbaaw cɛ u bɛ ka dankari an ka fininatigiw la an ka fininatigiw bɛ k'u lafasa k'u kɛlɛ jamana kɔgɔdugu yanfan ani jamana cɛmancɛ waati kelen fana na o y'a sɔrɔ ka kalan an balima filaw ni dɔgɔnɔ dɔw cɛ o cɛmancɛ kelen in na n bɛ fɛ ka min f'i ye o y'a sɔrɔ daga falen don ka ban nka ɲɛmɔgɔ minnu y'a olu hakili la n'an bɔra nin accord la o bɛna nɔgɔya dɔ ye bon u y'a ye o cogo la u bɔra a la dɔ farala gɛlɛya kan kɛlɛ wɛrɛ da yɛlɛla tugun an ni olu banbagaciw olu ye marifa ta kɛlɛ kɛra 3 ye ka fara o kan n balimakɛ da magara tajiko la mɛ ni tajiko yɛrɛ cɛ n'i ye kɔgɔdugu fan fɛn lajɛ Gao Kidal Tombouctou nin y'a san 2 baloko yɛrɛ gɛlɛyalen bɛ ka kɔn tajiko ɲɛ mais comme o tɛ anw ye bamakɔkaw ye o t'anw touché kosɛbɛ an caman m'a jate fɛnw prix yɛlɛla malo prix yɛlɛla tulu prix yɛlɛla ka kɔn bi yɛrɛ ɲɛ hali essence prix yɛlɛla Tombouctou ka kɔn bi ɲɛ ka da sɔrɔli gɛlɛya kan o dɔ fana bɔra mun na an tora nin gɛlɛya kɔnɔ an ni an sigiɲɔgɔn dugu minnu fana bɛ yen n'o ye Algérie bɛɛ b'a dɔn lien min b'a n'o cɛ hali sɔrɔ ko fan fɛ an n'o cɛ fana gɛlɛyara i m'a ye wa bon kelen a bɛ ka fara kan de donc o ka fɔ an ye politique dɔw de ta an ye stratégie dɔw de ta an n'o tun b'a stratégie nafa bila dɛ a bɛ komi an tun ma jateminɛ ba kɛ a stratégie kɔlɔlɔ la wa an bɛ k'o kɔlɔlɔ de ye bi tajugu gɛlɛn in nin y'a daminɛ n'an ma fɛɛrɛ sɔrɔ komi an bɛna kuma n tɛna kuma kan fɔlɔ an bɛna kuma fɛɛrɛ ko kan yanni kalo 6 ka fɔ san 1 ma o ye je suis optimiste balo yɛrɛ c'est à dire ka balo yɛrɛ a bɛ gɛlɛya ka tɛmɛ nin kan Mali kɔnɔ parce que fɛn caman de min sirilen bɛ taji la fɛn caman bɛɛ bɛ yen na déjà an ka jamana marabagaw ka effort kɛ dɛ u ka fo la u ye numéro vert bila u bɛ ka jateminɛw kɛ mais jamana in ka bon an bɛ lakanabaliya kɛlɛ la fɔlɔ n'a fɔra an ka taa nin fana contrôler i b'a dɔn hali a mɔgɔw ni effort a ka bon kojugu dɔ tɛ se k'a bɛɛ kɛ donc bi bi in na yɛrɛ dɔw bɛ ka u yɛrɛ ka musaka sɔrɔ siraw dilan maliyɛnw ka nin gɛlɛya kan essence litre bɛ ka feere dɔw ma 500 dɔw 300 20 litres 600 Bamakɔ yɛrɛ yɔrɔ jamana tɔ kɔni tɛ i taara Mopti i taara Gao kɔni bolo b'a la a mɛnna ne e taara i ka taji san o la
e jago kɛlɛ e b'i ka moto ta ka taa o san sugu la ka taa sɔrɔ duguba kɔnɔ ka na n'a ye i ka burusi kɔnɔ e bɛ dɔ fara i ka fɛn sɔngɔ kan wa i tɛ dɔ fara kan mɔgɔ hali ni faamaw ye nɛgɛ minnu ɲina e bɛ dɔ fara kan parce que e b'a fɔ olu b'a san ka d'e ma n b'o de fɔ jago kun ye nafa de fana ye o est ce que ka taa jago kɛ k'i bɛ perdu donc ni taji sɔngɔ gɛlɛyara an tɛ se ka contrôler an tɛ se ka dɔ de kalama a tɛ se ka contrôler a bɛ ka na ni gɛlɛya sira min ta a tɛ se ka contrôler d'accord minnu bɛ jago kɛ a laban a bɛ na dɔ fara jagokun kan o bɛ kɛ gɛlɛya ye malidenw ma a filanan fana tajiko in dɔrɔn tɛ ko ye yɔrɔw datugulen de don cogo di bawo dankari de bɛ ka kɛ an ka nafa don siraw caman kan o sira yɛrɛ o lakana bɛlɛ yɛrɛ dɔw fagara kɔsa in na a ye caman mɛn a la mɔgɔ yɛrɛ tɛ wulila tugun k'a fɔ ko taa marchandise yɛrɛ ta dugu wɛrɛ la wala hali jamana wɛrɛ kan donc ko hali ni min dun o donni bɛna kɛ gɛlɛya jamana in kɔnɔ a bɛ kɛ gɛlɛya kama dɛ mais an bɛna e fɛn dɔn kalo dama kɔfɛ parce que an degelen min na n'an ma fɛn min y'an ɲɛna sisan an b'a miiri k'a tigɛ k'a tɛ se quoi non taamasiyɛn minnu bɛ yen sisan de y'an wuli waati ye n'an ma se ka fɛn kɛ sisan a kɔlɔlɔ a bɛna ye kalo 5 6 ɲɔgɔn a bɛ juguya nin yɛlɛ ka kisi o ma. d'accord Boubacar e ma bu babu ye donc maa 4 o bɛɛ voilà donc an bɛ kuma di ma. ok parce que o b'a to n bɛ ɲininkali tɛnku Dawuda Musa Kone la aw da donna fɛn caman na ka se ka a walawala sisan nɔ min b'a to gɛlɛya b'an kan yɔrɔ mais kɛlɛ in daminɛ ni sisan cɛ aw yɛrɛ bolo gɛlɛya ye yɔrɔ jumɛn de touché kosɛbɛ an ka nafasɔrɔ siraw la min dekun ka bon jamana kɔnɔdenw ma bi. an yɛrɛ bɛɛ bɛ kulɛri a fan bɛɛ. comme n y'a fɔ n ka kuma dɔ in laban na an ma sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a jira depuis gɛlɛya in daminɛna a ye kɔlɔlɔ in lase Mali sɔrɔ ma ka se ka taa hakɛya in na nka n'i y'a ta bi gɛlɛya sera mɔgɔ fɔlɔ mun ma a daminɛna kɔrɔnfɛmɔgɔw de la ka jigin dɔɔni ka na mais u ye tiɲɛni fɛn fɛn kɛra sigi ma kɛ k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a dɔn gɛlɛya kɛra a kɔlɔlɔ kɛra nin donc o la i ka kuma jaabili a bɛ gɛlɛya a tɛ se ka perepere latigɛ mais an tɛ se ka dɔ fɔ a la gɛlɛya in a sera fɛn bɛɛ ma n y'a fɔ cogo min na a kɔlɔlɔ sera sɛnɛ ma a kɔlɔlɔ sera baganmara ma a kɔlɔlɔ sera mɔni ma a kɔlɔlɔ sera usine baaraw ma a kɔlɔlɔ sera société dɔw tun bɛ yen minnu ka baara ye ka tourisme minnu bɛ ko bɔ kɔ kan ka na ka n'u bisimila a tun bɛ wariba ladon Mali kɔnɔ o société baden datugura bari ni mɔgɔw nana u bɛ siran u kana u ta ka kila k'u kɛ otage ye non i n'a fɔ hôteltigiw a kɔlɔlɔ sera mɔbilibolilaw ma transporteurs ma compagnie cartigiw a kɔlɔlɔ sera gouvernement ma hali ka impôt ani taxe cordon douanier la impôt baarakɛlaw ani douane baarakɛlaw yala walasa u ka impôt ni douane appliquer taxe appliquer bɛɛ kan il faut k'u ka kɛ yɔrɔ bɛɛ u tun tɛ yɔrɔ impôt et taxe u tun tɛ se ka sɔrɔ yen o fana jura gouvernement yɛrɛ kan o jura an ka jiginaban kan bon n'i ye nin bɛɛ ta fana ni baara tɛ kɛ sɔrɔ tɛ kɛ ni sɔrɔ ma kɛ impôt ni taxe tɛ sɔrɔ a kan o kɔrɔ ko jamana fana bɛ kɔdi fɛn caman na et donc kɔsa in na usine dama i ta sɔrɔ a la Kayi mara la bagaba dɔw taara kɛ an ka sukaro dilan usine na n'i y'o bɛɛ ta ka bɔ yen gɛlɛya in sera yɔrɔ o yɔrɔ la adamaden yɛrɛ bɛ a ka baara yɔrɔ la a ja sigilen tɛ tuguni a hakili sigilen tɛ hakilisigi yɛrɛ kɔlɔlɔ adamaden yɛrɛ kan o fana y'a dama kɔlɔlɔ ye min i tɛ se ka min jate minɛ k'a fɔ a bɛ gɛlɛya min lase mɔgɔ ma an bɛ se k'o labayɛlɛma nafolo kunda cogo min na et donc a ka gɛlɛn k'a fɔ k'a ye secteur dɔ sɔrɔ ka tɛmɛ dɔ kan a ye secteur bɛɛ de sɔrɔ dɔw ta kɛra u ma kɛ ɲɔgɔn fɛ dɔw ta kɛra région in na
i t'a sɔrɔ Tombouctou, Gao, Kidal, Menaka u ka sɛnɛkɛlaw an'u ka baganmaralaw u bonnen n'u ka sɔrɔw la o y'a sɔrɔ a tun ma se cɛmancɛ la fɔlɔ a selen cɛmancɛ la dɔw ka wɛrɛ kuturu bɛɛ tun bɛ bɔ a selen Segu région na dɔw ka malo furu katɔ ka malo yɛrɛ selen u kɛtɔ ka taa foro yɛrɛ kalen ka malo jeni u kɛra Segu mara la i kɔrɔ a sera Kayi mara la kɔsa in na a sera ne yɛrɛ fɛ yen Kɔlɔnjɛba tile fila in na donc mɔgɔw bɛ siran hali ka bɔ ka taa baara kɛ bari u t'a dɔn a bɛ bɔ yɔrɔ min na o bɛɛ de ye kɔlɔlɔba de ye jamana kan et donc a ka gɛlɛn k'a fɔ ko a sera secteur dɔ ma ka tɛmɛ secteur dɔ kan a sera secteur bɛɛ de ma parce que n'i y'a ye sɔrɔ bɛ kɛ basigi de bɛ yen ni basigi yɛrɛ de ye fɔlɔ ye. ok parce que excellence o ɲininkali kelen b'o tɛnku e la ale kɔni da don sira caman fɛ mais e yɛrɛ bolo an bɛ se ka sɔnni sisi fɛn jumɛn de ka sɔrɔ nasira kosɛbɛ ko nin kɔni vraiment a dadigi kɛ nin n'an ka sɔrɔ nasira la kosɛbɛ. n'o tila économiste ko ne y'a bɛɛ fɔ an bɛ a sinsin de sisan kuma sinsin min yɛrɛ juguyara quoi mun juguyara bɛɛ kan an jatigɛra ni mɔgɔ ni jatigɛra se ka fɔ ɲɔgɔn kɛ bilen o y'a bakuruba ye adamaden de ye sɔrɔ ye adamaden de bɛ sɔrɔ daminɛ na i b'a laban na mais ni jatigɛlen don i tɛ se ka foyi kɛ bilen donc fɛn nana ni fɛn y'a ma donc ni adamaden n'i jatigɛra a bɛ to ko jatigɛ bɛnkalikɛlaw jatigɛ wale mɔgɔw donc n'i y'i jatigɛ ka ban i tɛ se ka foyi k'i yɛrɛ i ka lama o bɛ sumaya i kɛlen k'i ka malo sɛnɛ ka ban sa kalo joli bɛ sɛnɛ u taa don i ka malo la i ka bagan u bɛ t'i ka bagan gosi la maintenant a kɛra u taa sera yɛrɛ tuguni u b'an faga yɔrɔ kɔni jatigɛ min b'an kan bi o de y'a kɔlɔlɔba ye bi n'i jatigɛra i tɛ se ka i ka fɛn bɛɛ t'i bolo bilen i ka faculté bɛɛ t'i bolo k'a fɔ i bɛ miiriya ta ka fɛnw ta peut-être an bɛ Bamakɔ yan an t'a sa sinon kɔfɛla na yɔrɔ dɔ bɛ yen a tɛ se ka taa yen bilen koyi bon donc jatigɛ bila ka gɛrɛ dɔɔni an b'a kɛ cogoya di sisan ka bɔ a kɔnɔ ne hakili la Ture y'o fɔ an ka kuma ɲɔgɔn ye kuma ɲɔgɔn bɛɛ tɛ k'a fɔ k'i ye jitɔ ye dɛ kuma ɲɔgɔn bɛɛ fana bɛɛ tɛ k'a fɔ ko fanga t'i la k'i bɛ siran ni fana kɛra jama marabaga ye i bɛ lamɛnni kɛ i mana lamɛnni kɛ i t'a bɛɛ ta mais i bɛ lamɛnni kɛ ka baara kɛ ni lamɛnni ye mais minnu bɛ marali kɛ n'u ma lamɛnni kɛ ka muru ci chaque fois fara la ka takuma minɛ o t'a ɲɛ dɛ fo an ka sigi de an ka kuma a bɛ labɛn cogoya di bon sigida fɛn fɛnɛ n'a fɔra mɔgɔ m'a faamu k'a fɔ bon maliden ɲuman bɛna kɛlɛ kɛ kabini o waati tiɲɛniw kɛra fɛn caman na an tɛna an da don bɛɛ ko kɛra ka ban an b'a kɛ cogoya di maliden jugu ye o maliden ɲuman bon franchement o ma ɲi malidenw ni ɲɔgɔn cɛ an filɛ yɔrɔ min na bi na ne hakili la don suɔ dɔ y'a kuma fɔ sanji bila k'an bugɔ an yɛrɛ bɛ ka ji ta ka suru ɲɔgɔn sanfɛ mais tant que n'an ma bɛn a la ala k'an kisi dɛ ala k'an kisi an bɛ dugawu de kɛ ala ka faamuyali di an bɛɛ ma an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na an yɛrɛ dama minnu bɛ ɲɔgɔn na ala ka faamuyali di an bɛɛ ma an ka se k'a ɲɛsin essentiel ma kɛlɛ min bɛnnen don a kan n ye bamanankan de fɔ ko ni kɛlɛ soforokun tɛmɛ n bɛ wuli ka marabaliyaasa dɔn o tɛ kɛlɛ lasegin so dɛ mais kɛlɛ mana gɛlɛya cogo o cogo fana kɛlɛ bɛ segin so de an mana taa kungo kɔnɔ ka kɛlɛ kɛ cogo o cogo don dɔ a bɛ segin ka na so a bɛna sigi ka fɔ kɛ donc dusu kana an bila fɛn dɔw la il faut que vraiment en tout cas gɛlɛya min b'an kan bi ne ka faamuyali la o ye jatigɛ min bɛ adamadenw yɛrɛ kan an mun ye maliyɛnw ye tɔɔrɔ min b'an kan jatigɛ min b'an kan a bɛ ko caman tiɲɛ an bolo. Basidi Abdul i bɔra ka Dawuda Musa Kone ka kɔrɔfɔ mɛn ani Daramani Danbele donc ale kɔni caman fɔ Dara fana ko jatigɛ de fanga bonyanen don e yɛrɛ fana bolo jumɛn de fanga ka bon bi na sɔrɔ nasira ko gɛlɛyalenba don maliyɛnw ma. Bon u ka kuma bɛɛ fara ɲɔgɔn kan c'est comme an ka économie de attaquelen don voilà o de ye kuma yɛrɛ jɛlen ye an ka jamana ka hɛrɛya sɔrɔ jamanadenw ka sɔrɔ. Bon jatigɛ walelan comme a fara cogo min na jatigɛ walelaw don bon olu fana y'u ka objectif ye u b'o de ɲini n balimakɛ y'a fɔ ko mɔgɔw jatigɛlen don a dabɔlen don de kama Mali binnen ni dingɛ kɔnɔ depuis 2012 bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ fɛn min don a ma dɔgɔ gouvernement caman tɛmɛna a bɛɛ y'i seko kɛ moi j'ai toujours l'habitude de dire que jamana ye continuation de bɛɛ y'i seko kɛ hali bi mɔgɔ min bɛ yan an b'u fana fo
parce que u ye baara caman kɛ mais souvent i bɛ fɛn dɔ laɲini a tɛ se k'a fɔ fana ko laɲini bɛ sɔrɔ i seko la mais o kɔrɔ t'a bali fana k'an tɛ continuer fana k'a ɲini bi bi in na maliyɛnw mago bɛ mun na o ye vraiment o ye paix de an ka bolo di ɲɔgɔn ma n ye kuma kun tigɛ n ko a ka gɛlɛn essence ko a kumara kan citerne 300 citernes donna Bamako kɔnɔ yan en quelques jours o taara n bɛ mun fɔ maliyɛnw ye station dɔw bɛ yan tajiw bɛ yen an kana crise dɔ la an fana k'an ɲini k'a fɔ k'an b'an sɔrɔ fɛn ɲini o kan jamana marabagaw ye baara caman kɛ o la u bɛ ka wuli ka contrôle kɛ mais ne yɛrɛ bolo ka nin ko ninnu ye conscience ko de n tɛ ka mɔgɔ dɔgɔya kuma n'a fɔcogo don déjà ni gɛlɛya b'i kan aw bɛɛ de bɛ gɛlɛya kɔnɔ aw b'a ɲini ka bɔ bon n ye kuma min fana fɔ o ye ni n ko mɔgɔw ka kuma ni ɲɔgɔn ye jatigɛ wale ninnu ne b'u kɔ parce que u bɛ ka baara min kɛ u tɛ k'a kɛ Mali ka nafa kama u tɛ k'a kɛ Mali yɛrɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ donc Mali jugu de don ne yɛrɛ ɲɛ tɛ sira foyi de la k'a fɔ ko ni jatigɛ wale la ne ni u bɛ se k'an sigi k'an bɛ kuma ni ɲɔgɔn ye parce que n'u bɛ miiri u bɛ ka bin waliden min kan u b'u ka voyage sira la k'u minɛ k'u faga u bɛ ka bin mɔgɔ min ka sɔrɔ kan k'o suɲɛ n'u bɛ miiri bon komi u fana ka vie de don o man ka kɛ mais encore n bɛ sigi tout le temps ko in tun bɛ malidenw de kan n y'a fɔ yan ni du kɔnɔ ni bɛn tɛ du kɔnɔ du ka ɲɛta a ka gɛlɛn solution ye mun ye an bɛ taa se ma pour que i ka se bɛɛ bɛ se ka proposer n tɛ ŋani paragraphe fɔ mais o tɛ solution ye dɛ ayi solution tɛ n bɛna fɛn wɛrɛ fɔ gɛlɛya in dɔrɔn tɛ dɔrɔn ko parce que bingali walikɛlaw don Mali comme diɲɛ bɛ crise dɔ kɔnɔ n'a bɛ fɔ crise changement climatique bɛɛ y'a ye ɲina san bɛrɛma na ne yɛrɛ ye sɛnɛkala n ye sɛnɛ caman kɛ mais jiko tanya ye an ka sɛnɛfɛn dɔw tiɲɛ bon o tɛ se ka kɛ jamana marabagaw nɔ ye o tɛ se ka kɛ jatigɛ walikɛlaw fana nɔgɔ ye bon o ye ala yɛrɛ ka danfɛn kow ye bon olu dɔw fana bɛ yen an ka hakili t'o la est-ce que ye faamuya donc an kana bɛɛ kɛ ko jatigɛ wɛrɛlaw ka ko don crise dɔw bɛ ka na c'est naturel c'est pas contrôlé mais n y'a fɔ cogo min na n'an y'an sigi ka kuma ka ko jateminɛ k'a fɛgɛfɛgɛ komi n balimakɛ y'a fɔ cogo min na peut-être a ka ca ala fɛ solution ɲɛnama bɛ sɔrɔ mali ko labɛn quoi ok basi donc docteur ɲininkali kelen b'a tɛnku la parce que on dirait o y'a fɔ cogoya min na n'i y'a daminɛ kɔrɔn fɛ ka na on dirait bɛɛ région bɛɛ y'i ka gɛlɛya sɔrɔ a la kosɛbɛ on dirait mais Bamakɔ fɛnɛ bɛ ka fɛn dɔ senti ni carburant nin ye gɛlɛya in kɔnɔna na crise économique ni ye crise in ta k'a lajɛ mais e yɛrɛ bolo fɛn jumɛn ni touchera maliyɛnw fanba la kosɛbɛ sɔrɔ na sira la an bɛ se k'an sɔnni sinsin o kan donc on dirait Bamakɔ ta ye essence carburant nin kosɛbɛ ka tɛmɛ tɔw ta. Non, o ye a gɛlɛya dɔ sira ye mais a bɛ kɔlɔlɔ lase nafasɔrɔ sira nafasɔrɔ fɛn minnu ma ne fa fɔlɔ ye nafa yɛrɛ ɲinibaa ye fɔlɔ agent économique o ye mɔgɔ yɛrɛ ye n hakili la a bɛ se ka tali k'o fana ka ɲɛfɔli lajɛ tigɛ wale parce que mɔgɔ yɛrɛ ye mɔgɔ de bɛ sɔrɔ ɲini donc anw fɛ yan i b'a ye ni lakanabaliya kɛra sababu ye maa jateminɛkɛlaw minnu sigilen bɛ nin façon jateminɛli la n'o ye ACR ye maa ba 300 ani maa ba 78 olu de y'u sigiyɔrɔ bila ka taa sigi daga yɔrɔ wɛrɛ la an ka jamana kɔnɔ donc o kɔrɔ bɔ ka dugu la o bɔra ka nafamafɛnw kɛrɛfɛ o bɔra ka foro kɛrɛfɛ o bɔra ka entreprise kɛrɛfɛ o taara yɔrɔ ye yɔrɔ kɔni b'u ka nafa sɔrɔ o b'a n'a ma min ta jɔ a b'o ta yobo yaba donc kɔlɔlɔ fɔlɔ yɛrɛ ye nafa yɛrɛ ɲini ba n'o ye anw yɛrɛ ye a bɛ kɔlɔlɔ min s'anw ma k'an bali an ka se ka nafa ɲini a cogo la a filanan o ye cakɛdaw ye hakili la an ka jateminɛkɛlaw dɔ y'a jira yan ko cakɛda min datugula entreprise min datugula lakanabaliya sababu ye a ka ca ni 2000 ye bi bi in na
parce que à 2 ans mais ba kelen ani kɛmɛ duuru ɲɔgɔn an ka patronat ye da touchera a la d'ailleurs bon ni cɛkɔrɔba datugula o kɔrɔ ye baarakɛlaw ka baara de bɛ tiɲɛ ni baarakɛla ka baara tiɲɛna a dɔrɔn tɛ a kɔlɔlɔ sɔrɔ denbayaw sirilen b'ale la maa wɛrɛ sirilen bɛ ala ka fara a ka denbaya kan donc olu bɛɛ ka sɔrɔda de bɛ datugu donc o bɛɛ kɛra sababu ye ka baara sɔrɔbaliya k'o to yɛlɛ chômage yɛlɛ delilikɛlaw caya hakili la an bɛɛ b'o dɔn fɛn bɛɛ bɛ dɔɔnin sɔrɔ bi i b'a dɔn tigitigi ko bi ni kunu tɛ kelen ye maa kɛ min b'i deli kunu n'a ma dɔ fara la cɛya ka a bɔɲɔgɔnko 2 bɔ o b'a sɔrɔ bɔɲɔgɔnko 3 kalo kɔnɔ i ma 10 min b'i deli i b'a sɔrɔ bi ma 20 ma 30 b'i deli kalo kɔnɔ nka bɛɛ kɛra delikɛla ye Mali kɔnɔ ka da nin la k'a bala ye i y'a faamuya donc n bɛ dan yɔrɔ min ni fɛn 2 n'o ye sɔrɔ yɛrɛ ɲinibaa ye n'o yɛrɛ jatigɛ ye ani k'i ka dagayɔrɔ la donc o gɛlɛyaba fɔlɔ ye a 2nan fana cakɛdaw ye baara yɔrɔ datugu la mɔgɔ ka baaraw tiɲɛna a sababu la awa min bɛ nalen bi enfin min bɛ kɛra bi o ye dɔ de fara o kan a ma fɛn bɔ a la a ye dɔ de fara kan a ma fɛn bɔ a la mais bɔ kuma ni min ye kuma an bɛna se solution yɔrɔ ma jatigɛ wale kɛbaaw y'an jugu ye o ye ne yɛrɛ ka kɔmɛ an jugu don Mali jugu don nka yɔrɔ ye jumɛn hali maa ni jugu cɛ fo ka bɛn bɛ yen o n'i y'a mɛn gere yɛrɛ n k'a bɛ ni jugu de cɛ an ni Burukina bɛ ɲɔgɔn jugu ye yan les années 80 yan an ni gouvernement gere 2 de kɛ yan u b'a ɲini ka na n'anw bara an ɲini ka taa n'o bara an mɔgɔ ma sa o tun y'an jugu ye o mais a labanna cogo di n ka labanna bɛnkan dɔ de la ka taa kiiritigɛsoba dɔ la diɲɛmaa kiiritigɛsoba la a labanna ten de o guerre mondiale min kɛra n'o ye pratiquement continent bɛɛ touché an kɛra o banna cogo di 45 n ka bana accord dɔ amnistie dɔw de signé la mais dɔw b'a fɔ de ko an ni jatigɛ wale kɛbaaw ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛnkan o ni ko déjà ko revendication dɔɔnin don donc ko est-ce que bɛnkan a bɛ se ka sɔrɔ jamana ni jatigɛ wale kɛbaaw ni ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔkɛ ni maa min tɛ fɛ i ka maga joli la a b'a fɔ i ka kɛnɛ ne koyi a fɔ ne joli non ayi wala ne ta a kɛnɛ ka ban koyi mais ne b'a fɛ i ka don o yɔrɔ ne m'o yɔrɔ faamu e ka don o kɔnɔ dɔɔnin hakili m'o faamu mais n bɛna dɔn wɔlɔ le ni kuma in tɛ kuma sababa ye n'u t'a ɲɛdɔn dɔrɔn u ka ɲɛdɔnbaw ɲini ni jɔn t'a Cheikh ɲɛdɔn Modibo Jara n t'o dɔn dɛ d'accord Cheikh Modibo Jara a ye premier ministre kɛ jamana in kɔnɔ transition ale n'u kumana o ale ni jatigɛ wale kɛbaaw tun bɛ kuma na Wagadugu précisément en Sardine Yadagali a ye t'ale ɲininka a ta kɛ cogo min na mais n'an k'an bɛ ɲininka o a ye taa k'u fɛɛrɛ k'u jumɛn de i bɛ se ka dɔɔnin fɔ an ɲɛna kɛ karamɔgɔkɛ bon ne tɛ se ka don détail la dɛ a y'a wele a bɛ ɲɛfɔli k'aw ye a y'a fɔ a ka ɲɛfɔli dɔ senfɛ a ye dɔ fɔ mɔgɔw ye o k'a fɔ ale ni maa min tɛ sigi ale ka gouvernement o ye MNLA ye ko ba MNLA kɛra sababu ye ka an se nin bɛɛ ma a olu ka laɲini ye ka jamana tila donc ka jamana tila tiɲɛ yɛrɛ tɛ dɔn ale bɛ n'olu ka kuma mun kan quoi fo ka bɔ o kɔnɔ mais min jatigɛ wale kɛbaa ninnu ye u k'o tɛ jamana tila la ko hakilina de b'olu la jamana maracogo kan mais olu ka hakilina ninnu est ce que olu ma ko a bɛ ka jamana bɛɛ kɛ islamiste awɔ kɛ olu ka hakilina ye kɛ an ta ye jumɛn an ta de la SDA donc mais a bɛ kuma de o donc ale sɔnna ka kuma n'u ye Wagadugu u tun bɛ ka taa ɲɛfɛ bɛnkan bɛ ka sɔrɔ koyi a ye min fɔ dɛ u tun bɛnna ko la fo ka na se kɛlɛli ma sariya ko in na k'a fɔ ko sariya ti sigi Mali yɔrɔ tɔw la fo n'a bɔra kɛlɛli la u tun b'o blocage de la fɔlɔ Faransi nana ka na bɛɛ tiɲɛ
parce que intervention na kana bɛɛ tiɲɛ un français de wele kɛ bon dɔ y'a wele an tɔgɔ la d'accord voilà dɔ y'a wele an tɔgɔ la o nana kana bɛɛ tiɲɛ bon kana événement min n'an ko an n'o tɛ kuma kana o diyagoya an kan n'o ka kuma maintenant ni minnu ka kuma n'u ko tɛ Mali tilali la ka an n'olu kari c'est à dire ka n'olu ɲagami ɲɔgɔn na diyagoya bon olu ye kuma wɛrɛ ko kuma o détail to yen d'accord ok bon d'accord bu ka kuma na dɔ ye kuma sɔrɔ un peu là dɔ bɛ ta kɛrɛfɛ ko d'accord vas-y o ka Cheikh Moro Jara wele o bɛ dɔ ɲɛdɔn a la quoi o kun y'a kɛ cogo di o taara ni presse min tacogo jumɛn ye tɛmɛna ko de don koyi mɔgɔ ko tɛ koyi ne bɛ fɛ ka kɔlɔlɔ min wuli ka bɔ n ka jamanadenw kan n balimaw kan ne b'a dɔn hali a solution miskala zarati bɛ sɔrɔ e bolo hali ni ne ka opposition numéro 1 de ye ne bɛ t'i nɔfɛ ka taa n sigi bara k'i deli yɛrɛ koyi a ka kuma dɔ yira n na. d'accord donc Bakar donc an bɛ promesse ta Konate donc an bɛna ale bila ɲɛfɛ donc tu vas voir Cheikh Moro Jara donc an bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na je pense que il sera sur le plateau. kuma tɛ nature. d'accord ok donc Dawuda tiɲɛ don an bɛ kuma min na nin ye bɛɛ dun n'i tɔɔrɔ la bingani fɛn o fɛn bɛ kɛ an ka sɔrɔ in fɛn ninnu bɛɛ la mais ne ko n bɛ e yɛrɛ ɲininka tiɲɛ don a kuma ka sariya mais e bɛ se ka n'an ka bɛ ɲininka fɛɛrɛ jumɛn de bɛ se ka tigɛ pour que nin ko in bɛ se ka ban cogo min na. pour que ka ko in ban. parce que i ka dugu attaqué fana na tile fila na kɛ. oui n'o ye Kolonjɛba ye. oui. mais an bɛ ye yɔrɔ la yo. an bɛ min fɔ. mais an bɛ ka fɛn ye o Kolonjɛba au niveau de Kolonjɛba quelle a été la réaction de l'honorable. non min kɛra Kolonjɛba o y'a essayé ka taji comme yen fana ye sira dɔ de ye sira taji bɛ don sira min fɛ ka bɔ Kolowari donc o y'a essayé ka taa taji ka t'u daga forêt kɔnɔ k'u bɛ taji doni bali ala y'a kɛ an ka famaw taara ka taa caman bɔ baara la k'a to citerne bɛ ka tɛmɛ ka taa Kolowari u bɛ ka don fɛrɛ ma bibi in na la situation est sous contrôle. donc k'a jira mɔgɔw la k'a fɔ ko sira min don Kolonjɛba Kajana Tɛnkɛrɛla voilà y'a faamu voilà o ni pɔgɔ nin tɛ fan kelen fɛ merci wa n b'a fɛ k'i fɛn dɔ la voilà d'accord taji fana bɛ don Sikaso fɛ cogo min na a bɛ don Kolonjɛba fɛ o cogo la et donc o de u ladaga ye tile fila in na sinon u kuma se ye fɔlɔ ka caya ta et donc n'an seginna an kɔ ka na gɛlɛya in kan gɛlɛya in ni min ye ne ka jate la jatigɛwale kɛbaga wale ninnu n'u ka ɲɛmɔgɔw Mali juguw do koyi kelen filanan u b'a fɛ k'an mara de en fait u b'a fɛ k'an mara de. mais Omo ne ma mun fɔ o e ko ko Mali juguw do i b'a fɛ wa mais pourtant mais maliyɛnw do tɛ wa. maliyɛnw do mais maliyɛn minnu do minnu b'a fɛ bi in na ka Mali ɲɔngiri. mais olu ka laɲini yɛrɛ mun yɛrɛ de dɛ ne t'u ka laɲini bɛɛ dɔn mais n'i ye jateminɛ kɛ n'u taara daga dugu min la u bɛ mun ɲini dugu fɛ n'u taara an ka dugumisɛnninw na a b'a minɛ an ka dabada ma an ko a ka min kɛ a b'o de kɛ. o ye misali la o ye jumɛn par exemple. misali la a bɛ silamɛya kɛ nin cogo la a bɛ a ka sɔrɔ kɛ a bɛ na l'impôt di anw ma ni mɔgɔ b'a fɛ ka l'impôt minɛ adamaden ɲɔgɔn na i b'a fɛ ka mara de. d'accord o ye gouvernement ka rôle de ye ka l'impôt minɛ k'a kɛ ka jamana baara ni mɔgɔ y'a essayé k'i b'o place ta i b'a fɛ ka gouvernement de place ta o kɔrɔ o laban ye i b'a fɛ k'an mara yɛrɛ de et donc o y'a daminɛ de mais taali ɲɛfɛ n'u ye fanga sɔrɔ fɛn b'u k'u kɔnɔ min ka jugu nin ye donc ne bolo n'u man ka minɛ ni fɛn wɛrɛ tɛ ni faso juguw tɛ kelen kuma caman bɛ k'a fɔ ko négocier ne tɛ le mot négociation o ma taa ni jimi sira fɛ ne bolo on peut dialoguer ka sigi ka kuma aw ko mun an ko mun. mais danfara jumɛn de bɛ négocier ani dialoguer. dialoguer a bɛ sigi ka kuma o y'a sɔrɔ bɛɛ bɛ hakilina fɔ mais négocier fɛn dɔ bɛ yen an bɛ taa an b'a bɔrɔtɔ
an bɛ taa kuma ale kan an ma bɛɛ e b'i ta sɔrɔ cogo na i b'i ta sɔrɔ la cogo na ka bɔrɔtɔ je préfère le mot dialogue fora caman kɛra depuis 2019 denni kɛra sigikafɔ ba fɛn fɛn kɛra o kɔfɛ bɛɛ u y'a maliyɛnw ko la waatiw la ko minnu ye marifa ta ko minnu ye maliyɛn ko sigikafɔ bɛ se ka kɛ n'u ye o ye laadakɔrɔ don o fɔlen don ka ban ne bolo basi tɛ sigikafɔ la mais a ka kɛ dialogue ye kelen filanan mais waati bɛ sigikafɔ la il faut négocier en position de force. Mais c'est en position de force là-bas. Oui, si on est en position de force, on peut négocier. Nos boulots, on peut négocier, mais il faut être sûr d'être en position de force avant de négocier. Donc dès lors qu'on est en position de force, dialoguer ou négocier. Et dialoguer, pardon. On peut dialoguer étant en position de force. Donc dès lors qu'on est en position de force, il faut chercher au-delà Kafara, Marfaka, sigikafɔ ka kɛ kuma ka kɛ walasa minnu ye maliyɛn u ka an ka kuma aw ta ye mun ye Mali dilanni na an ta ye mun ye Mali dilan an bɛ kuma mɔgɔ fana bɛ se ka sɔrɔ min bɛ kumaɲɔgɔnya in nɔgɔya o mɔgɔw bɛ sɔrɔ n'a ɲinina. D'accord. Docteur da sera ma san. Ok. D'accord. Bon, Bakar, kɔrɔfɔ tɛ. Donc wa Dramane an bɛna i fan fɛ voilà comme i yɛrɛ ka kuma na i ka kuma ma caya kosɛbɛ plateau kan bon ni zana dɔw bɛ fɛngɛ mais n'an ka min yɛrɛ ɲininka sisan vraiment e yɛrɛ fɛ fɛɛrɛ jumɛn de bɛ se ka tigɛ pour que nin ko nin ka ban yɛrɛ. Yani n ka da don fɛɛrɛ la sɔrɔ ka se ka yiriwa. Voilà sɔrɔ ka se ka yiriwa mɔgɔ n'a bɛ kɛlɛ la i jugu don. Mɔgɔ n'a bɛ kɛlɛ la i jugu don. Mɔgɔ i jugu ye mɔgɔ dɔw bi sini a bɛ k'i teri ye i teri ye mɔgɔ dɔw bi sini a bɛ k'i jugu ye donc il faut que hakili ka bonya ko dɔw ma docteur a fɔ ka sɔrɔ kun bɛ dɔgɔnɔdugu la kuma caman mɛn dɛ. Oui. Capital couloir kun fana kuma caman mɛn dɛ n'a fɔra sigi ka kuma ka kɛ a tɛ fɔ k'o ye dɛsɛ ye ou bien k'o ye faiblesse ye. Bibi n'a une position de force là de n'a ma se k'a apprécier a ma se k'a apprécier de sinon Kidal kun t'an bolo pour i bɛ se ka ne kun minisiriya la pour que avion ka se ka wuli f'i ka ɲininkali kɛ fan dɔ fɛ i ka avion ka se ka wuli pour i ka se ka minɛn yɛrɛ san f'i ka ɲininkali kɛ mais bi an t'o si hokumu kɔnɔ. Mais ka mɔgɔ ka hakili lajigi quand tu étais ministre c'était au temps de Ibeka. Voilà. Donc waatiw kɛra embargo kun b'a kan hali an kun tɛ se ka kɛlɛkɛminɛn san an yɛrɛ mais an t'o kɔnɔ bi dɛ. Kidal bɛ an ka lasigiden tɛ yen an n'a sɔrɔ an tɛ se ka taa lama ka taa fan bɛɛ fɛ mais an bɛ yɔrɔ dɔ la bi bi in na mun bɛ yen an bɛ kɛlɛ mun kɔnɔ c'est pas kɛlɛ donnen don cogoya min a t'o kɔnɔna na bilen. Kɛlɛ donnen don cogo min na ala ka giriya de kɛ plus ou moins ka bɔ ka t'i jɔ Segu sirakun na ka marifa ci ka mɔgɔ dɔw faga 20 minutes ɲani ka se o y'a sɔrɔ bolila ka don tu kɔnɔna na maa duuru maa wɔɔrɔ bɛ se k'o ɲɔgɔn kɛ o. Donc o ye giriya o ma dabɔ Mali la o ɲɔgɔn kɛlɛ dilan ka kɛ jamana wɛrɛw la bon an b'an sigi an bɛ jateminɛ de kɛ fɛn minnu kɛra ka tɛmɛ o y'a ban cogoya de o fana banna ni sigika kuma de ye dɛ FARC ninnu ye fɛnw kɛ fan wɛrɛw fɛ Colombie ni fɛn ninnu an bɛ o fɛnw kalan an y'a filimuw ye an y'a sinimaw ye bon mɔgɔ b'i jugu kɛlɛ mais a y'a fɔ to u fɛ k'a ɲɔngiri an kana sɔn k'an ɲɔngiri hakili fana de bɛ baara kɛ maintenant gɛlɛya min bɛ sɔrɔ ko la bi ni sɔrɔ fana dulonnen don lama la mɔgɔ o dulonnen fana don taji la parce que o dulonnen taji ko la donc tiɲɛ yɛrɛ ne tɔɔrɔlen bi k'a kuma fɔ e tɔɔrɔlen de bi k'a kuma fɔ parce que jamana fana ye fɛlɛ de ye. Merci. Jamana ye fɛlɛ ye n bɛ fɛlɛ ko fɔ mun de la 2008 ne ye ɲɛmɔgɔya dɔ sɔrɔ direction nationale géologie et mine waati ninnu na kɛ gɛlɛya dɔw nana an y'an sigi k'a miiri k'a jate minɛ Mali la dépôt joli de bɛ Mali kɔnɔ station joli de bɛ yen serni joli de bɛ yen n'u y'u bɛɛ fa ka jɔ a bɛ se ka kalo joli kɛ a bɛ se ka tile joli k'an bolo. C'est important. Au stock de sécurité kabini o waati an kun ka kan ka wuli k'an jɔ
mais peut-être bi mana fo bi ba fo e kun be ma se ka fenge maintenant ita kuma mais fana kuma fana de do figa nya fo mo ga fam fuka nya mais au papier be se ka ta la comme administration fana ni bora la ka ba kuma mi rewa kuma robina kono nana bibi na gela manka a dole ko ni fera tige ka ni fera kun fora ka bla ka fo so de sécurité ana jetemine jamana mana ga togo bébé stocki ka rola atikata ni dorona de commissaire à la sécurité alimentaire be o pa muteya ni gela ko ta bogadi ka se ga gela balancer après ko ka ni ka bla nona kun kan ngo nyogonde ke mais ni mari jetemine bi na bora omnakula aéroport serana au droit de pobe tabakolo droit dépôt sanglais sans aucun dépôt et donc ni mali bolo mali ta jamana ta okmikai ani dofle ni sans fil là ko sanina santan la bona indien na sans tora do ke segaso o maganga ke jamana ka kanga kela be o kela to ka fera tige ka dépôt ke tajib saka mara rom o bara yarati kalo kelen barao abo bara te kalo kelen barai o bara te kalo kelen mu fola station B etika station do ni certificat de propriété madima capacité abo fo ami fait station do à minimum il faut avoir 50 000 litres pour que papier agrément ka se gadima mais à station tout franyonga aka fo bon dans la capacité de na station B ni station B franyonga c'est ça et ni dépôt B franyonga bien c'est ça. Donc, niveau de sécurité là, à maintenant la situation là, il fond de cuve là. Que vous faites avec moi, là c'est le client de la boue de Faraka. Quand faut association tout le monde, à faire que, on s'en a peut-être différé. Mais à quoi cuve qu'on a, les 50 000 litres de d'eau, là c'est 25 000 là, avec 25 000 là Faraka. À l'angle qu'on a tout. Mais moi de dire essentiel, il faut qu'à ta banque, il faut fond de cuve là. À quoi bon moi climat? Parce que avec mon là, essentiel c'est que la station na choka. Il faut gela fana kono, do fana kana flose. O yere bi era dara to to ala. Gela kono do fana na flomi. Ni misala ta ko sani na ere. Ne terega do tamana ka bo jamana ko fe kana mfe ya. Anye énergie ko gela fo. Akwa pse ka etaji firama. Kasina Dakar na port fe na janga fo. Abada ma bi wora ni fla. Drama bi wora drama fla. Ah bon? Essentiel gasoil bi wora ni fla. Essentiel rap mo duguma. Mo ina na ko ni taranda do la tinya. Nyam bla ko bon ta énergie là atara manya de parce que groupe do de be lobby do de be o ti fait jamana era ka se ka na faso mais jamana nyemo ko fana maraba ko fana ka se to do bigi na imo na bi ta internet ka ta google ka moto de rami ta bi se ka boro mununa tonne métrique o ka mesurer ni tonne métrique lenta abi be litre kemeni bi woro ni fladema à peu près ati teme fenga wa kemeka ni tonne métrique ta ati wa ti ma litre de ma bi kemeni bi nani kemeni bi saba e ka transfer faraka kuma mu no fe ni wati ni ko do abi teme mais ni wati teme na jamana fana fendo de jatemino de do donc ka nyebla baroke donc station febe ka station point ka yamara fana ta ka fo a station munumbe akana to fio aka jini fendo duguma na quantité de duguma na sera il faut aka yela ka ce niveau là o be gela kumbe ora donc ko jugo mo karamo ko abi taji ga bi de mais sinon abse ga fenga sungolo se to wa flani abse ga tulu ka abse ga sugoro ga bon commissaire à la sécurité alimentaire qui est là c'est pour que signer ka gela do kumbe ay kan yoroni na continuer ta se sungolo nyokoro lama est-ce atina baloko sugoro ko gela ni fen tajugo gela be se ga o gela la so be bon donc o réseau fana be bi sugoro fu nyone ba duma a kilo duma bidoro utasa ah bon utasa parce que do ka sorota la parce que ma femme mais ko ka wuli ka bo jamana a karsa mi se ka jamana de menini mi taji doma a chalimba biworo ni fla ako avocanto la kata taka ibita taka na fo Dakar ibata biworo ni fla imana accident to carburant ka bo Dakar ni Abidjan fait a litre kilo transporter le bit dromatan fla c'était 45 minutes ni yata ka transporter kana malata million sabaka
peut-être cordon douanier là bon ni asoro état fana bi aka impôt siga sanfɛ ni waati fana ka impôt ɲɔngiri pour que stock ka se ka reconstituer mais pourtant caman bɛ exonération b'u bolo k'a fɔra ko b'u bolo bon fɛlɛ de don ça veut dire que il y a un lobby ni nana k'i b'a ko kɛ a bɛ gɛlɛya mais mun b'an tɔɔrɔ bon u bɛna kɛ jamanadenw fana ye ka kɛ jamana fɛ o fana ye lemana dɔ de ye an bɛ AES kɔnɔna na AES jamana dɔ bɛ u b'an ɲininka u b'an consulter a bɛna mɛn san 2 in kɔnɔna na dɔw bɛna ciw da ka bɔ fo kɔgɔji la ka na f'u ka jamana kɔnɔ faire des pipelines mais ni k'i b'o kɛ Mali la a ti ɲɛ dɛ parce que minnu bɛ transport camion bɛ minnu bolo minnu bɛ transport kɛ bɛɛ wuli k'i gangara pour que a kana se ka ɲɛ sɔrɔ mais pourtant AES mɔgɔ bɛ yen olu ye ni gɛlɛya u y'a santi u kumana mɔgɔw fɛ mɔgɔw kuma n'u fɛ u bɛna pipeline gasoil bɛ boli ciw min fɛ ka na f'u ka dugu kɔnɔ i tɛ mobili boli ka taa ko bɛ taa sara dan i b'a kɛ tan u b'a ta ka na terminal kɛ fo dugu dɔ la a b'a ta yen. jago ne bɛ ɲininkali kɛ kojugu AES jamana jumɛn don dɛ. donc ne tɛ jamana fɔ nka an y'a f'u ɲɛna o kɛra ni ɲɔgɔn kɛra jamana ɲɛmɔgɔw ka kuma ɲɔgɔn fɛ donc n'u y'a kɛ u ka dɔ sama ka se n'a ye Mali fan dɔ fɛ a ka se ka sama ka na Sikaso ka se ka sama ka na yɔrɔ dɔ la mais gɛlɛya fana an yɛrɛ de don an yɛrɛ nɔba b'a la an yɛrɛ nɔba b'a la k'a fɔ jatew bɛ yen mais ni jate t'u bolo an b'a f'u ɲɛna su in na an b'u filɛ k'a f'u ɲɛna n'i ye Mali sɛrini bɛɛ fa k'a jɔ ka dépôt fɛn bɛɛ k'a bɛɛ fa k'a jɔ ka station bɛɛ fa k'a jɔ o jatew kan ka se ka bɔ k'a fɔ n'an y'o bɛɛ kɛ a bɛ se ka kalo joli k'an bolo o fana miliyɔn de ye il faut que miliyɔn ka ta sini de prospective Mali la a bureau de présidence la donc jamana fana mɔgɔw sigilen don dɔw fana dɔw kalan kɛ olu kan ka jateminɛ ka sɔni nin ko ka bɛn an kan mais n'i y'a sɔrɔ nin bɛ se ka bɛn an kan an b'a kɛ cogoya di n'a nana an b'a kɛ cogoya di an kana an sigi dɛ don bɛɛ ma di. ok bon ne b'a ka mun fɔ dɔrɔn fɛnkɛ Boubacar ne ye message dɔ sɔrɔ sisan e Dra ye kuma min fɔ que est-ce que Dra bɛ se ka sigi o yɔrɔ kan mais n b'a jira k'a fɔ ko vers la fin Dra va essayer de voir comme une solution parce que yɔrɔ la c'est à dire que hakilina don c'est très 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 important merci beaucoup en attendant voilà an bɛna ye fan fɛ toi t'as parlé de 300 ne bɛ taa solution la n bɛ tɛ an bɛ ɲininka 300 parce que ko kuma 300 fana kan 300 ni a dalu bɛ e yɛrɛ bolo 300 ni dɔrɔn bon n bɛ kuma 300 kan mais i jɔ n ka kuma wɛrɛ fɔ yan'o cɛ Dra ye fɛn fɛn fɔ jamana ye ɲɛbila baara kɛ nin bɛɛ la awɔ a bɛ yen dalu bɛ yen a bɛna nin bɛɛ fɔ su ma dɛ n b'o bɛɛ f'i ye su voilà dalu tɛ dɔwɛrɛ ye o nin kumaw kɛra depuis crise daminɛ la crise jumɛn fɔlɔ bon transition crise tun bɛ yen commission dɔw yɛrɛ tun sigira o kama olu ye ɲɛbila baaraw kɛ et puis taji ko min fana filɛ nin fana n b'aw fana ɲɛfɔ stocku bɛ yen je pense que gouvernement ye communiqué k'a kan n'an bɛɛ kɛ je pense voilà bɛɛ se sa information bɛ bɛɛ ka taa information lajɛ d'accord vas-y an bɛ sɛbɛn la maliyɛnw de sigilen ɲɛ b'an na voilà ne y'o de kuma fɔ depuis kuma daminɛ la jatigɛ walekɛla ninnu ye Mali jugu de je vais pas utiliser le mot politique b'a ko kɔnɔ ka jamana ɲɔngiri an ka jamana marabagaw fo Sanjikɔrɔ Wasi a ka gɛlɛn baaraw taara sur le plan sécurité président yɛrɛ y'o fɔ an bɛ laɲini fɛn fɛn ɲini sans la sécurité a si tɛ se ka ɲɛnabɔ ko bɛɛ lielen o de la nin ye fɛɛrɛ kura d'u bolo ka jamanadenw la funteni pour que u ka taa jamana marabagaw kan mais ne bɛ min fɔ maliyɛnw ye les Maliens ne sont pas dupés. ni dun ko jateminɛ maaw bɛ taa ka taa aran communication na o tɛ essence sɔrɔ a bɛ fɔ ko essence yɛrɛ tɛ yen effectivement. ne tɛna station tɔgɔ f'i ye a daminɛlen dɔw y'u ban ka station ka essence feere ne yɛrɛ bi sani ne ka se yan bi ne yɛrɛ taara station na essence wuloma feere ne m'e wele k'a ɲɛfɔ ye. aw bɔ hakili ma dɛ. non a ka bɔ hakili ma o ne ye n bila n kɛlɛkɛ wara sene kan ka taa fɔ cɛ ne yɛrɛ ɲɛ ye bidon i y'a ta ka don i y'a k'a kɔnɔ n bɛ jamana marabagaw wele a kama a ye n deli ko n ka sabali bon donc n'o sugu kɛra yɛrɛ ɲɛna
e bɛ bila minna nin ma kɔnɔ o de kama n y'a f'i ye gɛlɛya min bɛ maliyɛn kan maliyɛn de nɔ don bon ne bɛ yɔrɔ dɔw b'a bila i jɔ fana kuma fɔ parce que n tɛ se ka ko bɛɛ répondre n'i ye kuma dɔw ta i bɛ n to nin avancer o la i bɛ na ni ɲininkali wɛrɛ pour que an bɛ se ka synchroniser voilà o solution jamana ɲɛmɔgɔ y'o yira n na k'a fɔ o bɛ yen o de kama n y'a fɔ 300 cisternes tɛ se ka don Mali kɔnɔ en 48 heures o bɛɛ vidé la ça c'est quasiment impossible a tɛ se ka kɛ non mais 300 ma don a donna ka tila k'a vidéo o bɛ se ka kɛ cogo jumɛn mɔgɔw de bannen don ka essence feere ne tunna kuma na dɛ parce que sasi sugu don i b'a ye o kuma fɔ danganiya min b'a la camion joli bɛ Mali kɔnɔ moto joli bɛ Mali kɔnɔ mobili joli bɛ Mali kɔnɔ n'u bɛ carburant ta bon 300 citernes kuma dɔ b'e bolo non ayi bɛna a bɛ mun don 300 citernes mun don moyen lambda mun bɛ yen ko ka mɔbili bɛ fa don o dogo o ka dɔgɔ maliyɛn lambda de nature hali ne yɛrɛ natɔla n ye 1000 de kɛ n ka mɔbili kɔnɔ parce que i mago bɛ ci mun na i b'o de kɛ bɛɛ tɛ i ka mɔbili fa a wari ka ca n'a danna hali k'a d'a ma i mago bɛ mun na i ka t'o ta bɛɛ bɛ essence sɔrɔ o ye kuma kelen ne kɔni b'a mun fɔ nin ye jatigɛ walikɛlaw ka baara kura ye pour que ka jamana ɲɔngiri jamana ka bi mais ne bɛ mun fɔ maliyɛnw an ka da an ka autorités la o kɔrɔ fana t'a bali an bɛ ka kuma mun fɔ yan bi hali bi an ka ko fɛkɛfɛkɛ ka ko fɛgɛfɛgɛ fɛgɛfɛgɛ mun na o ye ka ɲɛɲini ka dɔn kɛ ka fɛsɛfɛsɛ fɛsɛfɛsɛ in tɛ dɔwɛrɛ ye tuma bɛ n b'a fɔ anw ye jamana ye hali ni pétrole b'an fɛ yen a baaraw ma daminɛ c'est à dire que port t'an bolo i ye kuma dɔ f'i ka kuma kɔnɔ Bakelandi ko in a bɛ se ka sama ka bɔ Niger de parce que Niger bɛ k'a ka pétrole labala o yɛrɛ fana t'a dɔrɔn ye les énergies renouvelées c'est-à-dire que renouvelables panneaux solaires ni fɛn ninnu il est vraiment temps an k'an ka économie fanga ba don fana ma voilà parce que mun na tile ka ca an fɛ yen e sanga kuma bɛ yɛrɛ bolo j'ai compris bon a bɛ ka kuma kɔrɔ a bɛ ka kuma développer d'accord question posée ba ɲɛfɔ bon d'accord vas-y voilà bon ne ka chronomètre non an fana taa chronomètre voilà taa n'a ye voilà n b'o de ɲɛf'i ye donc olu ye solution dɔw ye an bɛ se k'o solution ɲɛɲini kosɛbɛ jamana in kɔnɔ moto électrique bɛ yen bi Cotonou filɛ nin ye jamana dɔw b'an kɛrɛfɛ olu y'o baaraw daminɛ an bɛ se ka marché n'olu dɔw ye olu ye fɛn ye a bɛ se ka les Maliens lambda la motobolila ni télémoni ni fɛn caman bɛ yen a bɛ se k'u ka baara fana nɔgɔya. ok d'accord n'o ye fɛn dɔw de an ka taa n'o ye. d'accord voilà o de solution dɔ ye moi je suis là pour la solution. ok il y a pas de problème. voilà il y a pas de solution de dit quoi. bon d'accord oui toi tu voulais ajouter quelque chose avant que nous kuma di Konaté ma. oui donc pour que ale ka ture ka kuma kɔnɔna na moto ni fɛn o ye waati jango ye an bɛ waati kunkurunin de la sa la conjoncture la an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ sisan an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogoya di a ko citerne 300 o donna jamana kɔnɔ ni citerne 300 ta ka taa 45 000 o bɛ litiri 13 ani dɔɔnin ma peut-être a donna Bamako dɔrɔn mais n'i ye Mali bɛɛ ta gɛlɛya ni Mali fan bɛɛ de fɛ o t'a solution ye. I comme se k'o kɛ waatini a tɛ tɛmɛ tile 2 tile 3 kan mais minnu bolo bɛ baara la DNCC minnu bolo bɛ baara la u b'a dɔn k'a fɔ tile kɔnɔ Mali bɛ miliyɔn joli jeni essence la taji la kalo kɔnɔ bɛ miliyɔn joli jeni citerne 300 ne bɛ mɔgɔ dɔn Mali la citerne 500 b'u bolo denmisɛnnin fitininw dɔw bɛ taji ta ka kɛ donc o tɛ foyi y'a la o tɛ foyi y'a la dɛ n'u kɔni fɛ ka kɛ k'a fɔ kalo 2 nata na u ka donse yɛlɛma o ka donse yɛlɛma ka citerne 300 tugu ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ k'o fɔ o t'a solution ye ok an ka b'o kɔnɔ ok mɔgɔ bɛ se ka fɛn jɔ sutura la fɛn kɔni mɔgɔ tɛ b'i kalama mun na a ye énergie ko kuma fɔ fɛn bɛ mun ka fisa n'o ye o gaz naturel b'an fɛ yan hydrogène naturel n'i y'a bi an bɛ gɛlɛya mun na kuranko ni fɛnw b'an na o filɛ n'an bolo burakɛ ko kati kɔfɛ an kɔrɔ yan koyi a bɛ se ka bayɛlɛma diɲɛ bɛɛ mago b'a la bi
donc comment ni quoi fana tɛ ka fɛnw développer mais est-ce que réalité b'a la i bɛ yɔrɔ fɔra ni Burike Bugu c'est ça non c'est pas chez Aliou Bakar Diallo là est-ce que réalité b'a la ok ne ye waati kɛ j'assurais la police des mines au Mali j'étais directeur national ok Irisu de ye fourrage kɛ Burike Bugu gaz naturel bɔra Badara a y'a ta a y'a kɛ jagofɛn ye a y'a ka fɛn bɔ a la a taara fɛn kini mɔgɔ mais Badara ti jamana sanfɛ o ne kɔrɔkɛ don m'a bonya kosɛbɛ n delila ka baara k'a yɛrɛ mais jamana sera yɔrɔ min na bi na Mali bɛ se ka hydrogène ni ka baara kɛ n'a ye ka courant di famille ma ka usine labɛn n'a ye après taji min bɛ k'an kɔnɔ ale nana moto ko kuma fɔ le truc électrique a bila ka na o jamana bɛ bi bisu bɛɛ carré o même en Europe aujourd'hui là il y a des primes à la casse il bɛ taa n'i ka mobili kura kɔrɔ u b'a ci k'a don ɲɔgɔn na pour que i ka mobili falen i kana diesel k'a la d'accord o bɛ kɛ Allemagne yɛrɛ an kɛrɛfɛ ok bon Konate i b'a la mɔgɔw bɛ kuma dɔ la bon quoi n bɛna fɔ cogo falen de hakili to mɔgɔw bɛ hakilinaw di jamana ɲini sira kan i n'a fɔ an bɛ situation normale de la quoi an bɛ crise de kɔnɔ an bɛ gɛlɛya de kɔnɔ quoi n'i bɛ gɛlɛya kɔnɔ i bɛ maracogo gɛlɛya de kɛ quoi bon ne y'o terme créé gouvernement de crise f'i ka i b'o de préparer o kama quoi bon fo caman b'a fɔ sugukanw de don quoi ni bila ka dɔ f'i ka tabali kɛ c'est bien de lever hein voilà mais an bɛ urgence min na tan a ye na ni solution praticable ye quoi a k'o di mɔgɔ ko gɛlɛya la i y'a faamuya donc les terres intelligentes là, les trucs comme ça là, vraiment c'est ça c'est quand on est en situation normale. Il y a bien. Ça c'est un, deux. Et on va dire que aller bolo ami mɔgɔ bɛ se ka kuma mais ka n'u dialoguer k'ale sɔnni m'o ma c'est ka fɔ ko nka ale sɔnnen tɛ an n'u ka négocier. Voilà, c'est négocier n bɛ fɛ k'a bayɛlɛma bamanankan na quoi. Négocier ka ka taa ka segin kɛ ko dɔ kan ka bɛɛ ɲini a kan quoi ka ɲɔgɔn ka laɲini faamu ka ɲɔgɔn gasi to i y'a faamuya o bɛɛ ɲini sira kan. E bɛ dɔ bila ne bɛ dɔ ta. Voilà ne bɛ dɔ di négociation ye donc négociation tɛ kɛ ni kuma ɲɔgɔn tɛ o négociation yɛrɛ base ye sigikafɔ de ye o i bɛ to de kɔnɔ ka sɔrɔ ka négociation kɛ sigikafɔ ye min ye e ko cogo di ne ko tan o y'a première étape de ye o. Mais l'étape où il y a maintenant ne b'a faire un ken cogo la a faire un cogo a ma ke cogo la trop dit ah fait kan ni ne ma so kan ni ma ah etani c'est comme ça vous négocier donc l'état de bi se ka siga fo cogo mina ni dugu ye kuite négocier quoi ne to na fala quoi na to tigo folo ne ba do je ka mi fo e o fo ne ka bon te to wala ko bo yira ayira bela ko kala ni te fo ka shira ski mali kono c'est tout kirga keni mani shira on m'a fait c'est clair marade donc on marade évidemment ah et faut na on on la ni donc on fait ka ke quoi a bara yere mais na on cinéma bara donc amado jitu ko no donc ko kala ndono on la ndono donc mi siga fo minke o kan siri ben ni la fanoka donc négociation kan faut pas sodima ɲɛma minnu bɛ yen o kan k'o lamɛn ni basigi ye parce que bi bi in na u bɛ fɛn dɔ b'u da u de ɲɛ b'a la terrain kan a tɛ ka appliquer. fɛn min bɛ bɔ négociation. ah o de bɛ fɔra quoi. non u ko i b'a kalama i bɛ to ka i b'i ka foronto min mɔgɔ da kɔnɔ i b'a dɔn min ma dɔw de ko k'u tɛ négocier ni jateminɛwale kɛbaaw ye ko négociation t'u cɛ faama dɔ de ko ten. Ko jamana tɛ négocier n'u ye. Fama bɛ yan quoi. O bɛ yan kɛ Mali kɔnɔ kɛ n dabila sa donc o dɔnnen don bon e b'o fɔ mais e ka jamana kɔnɔ e ye ɲɛ b'a la bɛɛ mɔgɔ tɛ ka baara kɛ n'a ye dugu kɛmɛ yirikaw de bɛ yen n'u ye sigi ka fɔ kɛ ni jateminɛwale ka bɔ ye k'a kɔrɔ siɲɛ duguni yɛrɛ tɛ tugun yɛrɛ duguni yɛrɛ tɛ tugun dugu t'a la yɛrɛ fo ka taa se an ye kibaruya dɔw sɔrɔ fo ka taa se a dɔw yɛrɛ fɔli man ɲi quoi n b'a dɔn n'an ye kɔsa in na n bɛ bɔ n'o sira ye Dana Masagu a ka ɲɛmɔgɔ Toluba maa gansan fana bɛ jamana kɔnɔ a ye kana jamana ɲɛ koyi a kan ka lamɛn dɛ
u jolo bo jamana ya ko ngala me aka ciga lamɛ min kɛ le 10 octobre a lamɛ kɛ a ye taa lamɛ u ye min fɔ a ye kibaru dɔ di k'a fɔ hali yɔrɔ la yɔrɔ min ka surun ɲɛmɛ yɛrɛ la dɔw bɛ ka négociation kɛ ni jatewale ka bɔ ye a tɛ ka ɲɛ kun b'a la mun a tɛ ka ɲɛ munna a tɛ ka ɲɛ di ko di minɛ a sera kuma dɔ la i ka jamanakodenw lamɛn sɛbɛba ye dialogue intermalien malidenw y'a fɔ a bɛɛ kɔnɔ ko ka sigikafɔ kɛ ni jatewale ka bɔ ye a bɛɛ awɔ ne tun bɛ min na deni sigikafɔ hakilina min kun don ka négocier u hakili de kun don k'u ta o tɔgɔ mɛn dɛ Yadagali Amadu Kufa parce que n kun b'o comité scientifique kɔnɔ donc u y'o fɔ jamana kɔnɔ fana i ɲɛ b'a la u bɛ k'o baara de kɛ fɛn fɛn bɛ se u bɛ accord signer ni terroristes ninnu ye fɛn fɛn Segu wo Mopti wo Gawo Kidal Tombouctou a bɛɛ a ma se n'o ye duguba kɔnɔna ye donc an ka a lajɛ a sera ten sa an ka sɔn k'a fɔ a bɛ se ka kɛ anw ka jate ma dafa a bɛ se ka kɛ fɛn dɔ tun ye anw gɛn an ka lajɛ an bɛ se ka dɔ ta jamanadenw t'a la u bɛ ka min kɛ n'u bɛ ka ɲɛ u bolo an bɛ se ka dɔ ta cogo min o de ye sigikafɔ ni négociation ye a tɛ taa o kɔ n'an bɛ fɛ gɛlɛya in ka bɔ an kan balimakɛ ye min fɔ o ye solution dɔ ye dɛ mais o tɛ solution pérenne ye dɛ jumɛn a ye min fɔ c'est-à-dire an ka hydrogène baara olu bɛɛ ye solution de secours de voilà olu si tɛ an ka bana in furakɛ complètement a b'a ma da t'a furakɛ dɛ o tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye parce que bi min na Bamakɔ bɛ c'est-à-dire jamana sɔrɔ don ni da o da ye o da bɛɛ de perturbé nous quoi ka bɔ Dakar ka bɔ kana Bamakɔ ka bɔ Côte d'Ivoire kana Bamakɔ olu bɛɛ ye kɔgɔji dugu ye ka bɔ Guinée kana Bamakɔ o bɛɛ ye kɔgɔji dugu ye kɛlɛ bɛ bɛɛ kan sisan Kayi Sira ne balima ne denw dɔ b'u bɛ na u bɛ bɔ yen u bɛ baara kɛ a yɔrɔ la u bɛ segin ka na hali kɔsan n'u nana congé na yan à chaque 100 ka bɔ Kayi ka taa Djema chaque 100 km mɔgɔ ninnu bɛ yen b'a lajɔ k'aw contrôler chaque 100 km b'a contrôler. Ah donc il contrôle oui terrain na ni mɔgɔ quarantaine minɛ n'u ye min ye Kayi kɔni yiri ta kan u bɛ taa ne ye a bɛ Kayi u bɛ taa ne ye ni Kayi ta kan u b'i bila ka tɛmɛ wari bɛ sara fana dɛ mɔbili min bɛ tɛmɛ u bɛ 4000 de sara u ye min fɔra mɔbili min bɛ tɛmɛ yen 4000 de bɛ sara u ye ça c'est la car ninnu na ou bien personne car wo mɔbili min bɛ tɛmɛ min fɔra ɲɔgɔn fɛ u bɛ ma kɔnɔ 4000 de bɛ sara chauffeur kun 4000 de sara ninnu ye. C'est une économie parallèle. Kafara ali ou accord chez nous ou ka taxe nous fa mais c'est à ko do kono fa nga famuniye c'est gila bele de do kono ne côté kono ni tiban na masigi ka foke ka benni ko la duzu bayen ka bla d'accord Algérie akmana dugu do ka mun ya ko don ka teme Algérie 100 ans de kala aw le fɛrɛ jumɛn k'u ta la c'est bɛnkɛ sigikafɔ in kɛ u ye concord u ye ka accord dɔ labɛn ka amnistie o ye k'a fɔ yafama voilà mɔgɔ n'i bɛ nin ko in na n'i y'a kɛ donc n'i nana i ka marifaw bila tout ça u bɛ yafi ma u bɛ nafolo d'i ma i ka se ka baara wɛrɛ kɛ u y'o labɛn ani ka fɔɲɔgɔn kɛ u ni terroriste ni ɲɛmɔgɔ ninnu dɔw cɛ u ka se ka don ni bɛnkɛ ni accord nin da fɛ fanba sɔnna ma a réussi le boulot dɔw banna o militaire dɔw banna u y'olu bunte olu bolila ka na u ka sud fɛ Worodugan fan fɛ o y'an ka nord ye u labanna ka u y'u bunte kɔnɔ bolila ka don Mali kɔnɔ depuis 2002-2003 GSPC olu de fɔlɔ donna terrorisme ye mais comme a waati tun tɛ s'anw ma u tun bɛ étranger de minɛ an ka dugukolo kan yamɛ ka o kɛ jagofɛn ani ka Algériens gosi bon an ka ɲɛmɔgɔ min tun bɛ a waati u ma kɛlɛ kɛ ne kɔni fɔ u ma kɛ sɛbɛko ye koyi donc fo a na ta ka bolo dan ka na a ɲɛsin anw yɛrɛ ma. ok donc Boubacar waati mun tun siraya donc an bɛ. a kɛ donc kumafɛn kelen bɛ yen n bɛ fɛ ka vraiment n m'a teliya sécurité ko in ne fɛ o kuma in tɛ se ka kɛ sababu ye quoi k'a fɔ ko Mali sécurité b'an bolo bi. Ne ma daw la ka da mun kan ni ɲɛ bɛ min na karamɔgɔkɛ kana to maa si k'a f'i ye ko fajiri bɛ bɔ mili de kɔ
fajiri bɛ se minnu mɔgɔ si kana f'i ye fɛn min b'i bɛ fɛn min ɲɛna maa si ka militaire cogo ko b'i tunu la an ye min na sécurité ni a ma dafa hali n'a bɛɛ ma dafa parce que n'a bi a kun ye mun ye a kun ye ka nin éviter o ale kɔni bɛ dɔrɔn ka a kɔrɔ ko a mara dɔrɔn tɛ o a tiɲɛ kama non a kun ni o crise kɛra o de bɛ bɔ sisan ka crise compenser mais crise bi an tɛ compensation na fo an bɛ dɔ de ɲini ka dɔgɔn na o bɛ mun yira hakilima la o kɔrɔ ye fɛn de tɛ yen min bɛ se ka ni problème compenser voilà compenser donc ce n'est pas du tout une réalité mɔgɔ bɛ fɛn caman fɔ mais réalité ye min ye hakilima de ye hakili don ka baara kɛ d'accord i y'a faamuya ok Abdul bɛ fɔ dɔ fara o kan non je voulais dire que waati min dira ma voilà donc Abdul maintenant là ni bɛ a kun cɛ i bɛ se ka taa ligne fɛ ne bɛ kun cɛ kɔfɛ non ayi an b'a an bɛna kun cɛ de sisan on va commencer par piéger kuma la dɛ cɛman man ne ma non Abdul c'est mon garde il y'a fɔ ma voilà ne kɔni bɛ mun fɔ kɔni hali bi maliyɛnw ka dan ka marabaga la an ka sɔn yɛrɛ ye mɔgɔ minnu fana bɛ waleya jugu la n'u bannen don ka taji feere ni ŋaniya jugu b'u kɔnɔ u ka sabali mais ne ko mɔgɔ bɛ n'u bɛ a feere yan ne ma se k'o de fɔ ne tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ plateau in kan Bugule n y'o kuma ɲɛ f'i ye n tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ plateau kan mɔgɔ bɛ sɔrɔ min kɛra n yɛrɛ la pratique la n y'o de ɲɛ f'i ye est-ce que i ye n faamuya parce que jamana in ko ma nɔgɔ est-ce que i ye n faamuya quoi mais a ko bɛ ka kɛ est-ce que tu vois ni taji bɛ mɔgɔ min bolo gɛlɛya de ka di dɔw yɛrɛ bon gɛlɛya de ka di dɔw ye u b'u profiter ka sɔrɔ kɛ n y'o de ɲɛfɔ ka dama jamana mara fana c'est général u ye min fɔ bon je peux pas dire que c'est général mais ne de sɔrɔ bi donc ne de y'a ye bon mɔgɔ wɛrɛ fana bɛ se ka taa f'i ye sini radio ni fɛnw kan o fana ye ko wɛrɛ quoi mais quand même il faut qu'on soit honnête jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ malidenw bɛɛ de don donc n'i bɛ se ka dɛmɛ min kɛ i k'i ka dɛmɛ kɛ mais i yɛrɛ kana ɲini ka mɔgɔ wɛrɛ la cogo kɔfɛ mais mun fana fɔ jatigɛ walikɛlaw ye u bɛ ka ko min kɛ fugariya de don non fugariya de don c'est pas une guerre ouverte n'u dalen don yɔrɔ la u k'a f'u ye u k'a fɔ an ka faamaw ye k'u bɛ fan dɔ la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o ko tɛ tɛmɛ hali 30 minutes kan donc u bɛ ka gɛrɛla min fana fɔ n bɛ n profiter o fɛ n b'a ɲɛfɔ hali bi jamana marabagaw ye an ka fɛɛrɛ wɛrɛ ɲini mɔgɔ caman tɛmɛna dɔw ye fɛɛrɛ dɔw fɔ pourquoi pas an bɛ se ka imitation dɔ kɛ comme Burkina fana bɛ ka mun kɛ ka région bɛɛ ou bien parti bɛɛ n'an bɛ se ka jeune dɔ fana sɔrɔ k'olu fana former parce que mɔgɔ ninnu ma ca mɔgɔ 5 mɔgɔ 6 bɛ na bɛ pour moi c'est des voleurs est-ce que i ye faamuya quoi c'est pas des vrais terroristes c'est des bandits ils veulent vivre dans ça o dɔrɔn de don est-ce que i ye faamuya bon et puis jamana tɛ se ka dɛsɛ ko la quoi Bukele ne dalen don n ka jamana la a bɛ gɛlɛya mais Mali tɛ bi diɲɛ jamana si tɛ yen k'a fɔ ko terroriste jamana don k'a fɔ ko terroriste nana ka kɛlɛ kɛ k'u gagné k'u sigilen don ko ça continue quoi est-ce que i ye faamuya an bɛ yɔrɔ min na bi bɛɛ sɔnnen don a ma nous sommes en position de force ni maa maa b'a dɔn k'i bɛ Mali de fɛ i tɛ fɛ Mali ka tila i bɛ ka baara jugu min kɛ i nimisara i bɛ fɛ ka sigi i bɛ fɛ k'i da don Mali jɔliko la ne bolo an kan ka sigi ka kuma o fɛ mais mɔgɔ min bɛ na u bɛ bateau civil u bɛ bin mɔgɔw kan u b'olu faga Bukele olu t'an dɔ ye quoi u bɛ mɔgɔ wɛrɛw de ka baara la et puis an k'a bila an kunna fana an bɛ ka souveraineté min ɲini nin bɛɛ de b'a kɔnɔ parce que Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini o de kama jugu faralen don ɲɔgɔn kan u bɛ ka tɛmɛ sira juguw fɛ ninnu fɛn fɛn filɛ nin u bɛ essence sɔrɔ yɔrɔ dɔ la n ko maliyɛnw de b'a feere u ma maliyɛnw de b'a feere a ma jamana dɔw tun bɛ na u tun bɛ marifa ni fɛnw jigin an y'o ye o mais bi bi in na jamana marabagaw ye dan siri nin bɛɛ de la mais hali bi maliyɛn dɔw de bɛ taji feere ninnu ma pour que u ka nin mouvement kɛ Mali kɔnɔ sinon taji tɛ bɔ fan si a tɛ bɔ Faransi ka na ka na d'u ma est ce que i ye faamuya u tun bɛ sira kɔrɔ min fana ta ka taa Algérie ka t'u ka provision ni fɛnw ta ani an kɛrɛfɛ jamanaw kan ani Mauritanie ni fɛnw kan bi bi in na jamana marabagaw y'o sira bɛɛ datugu bon donc vraiment ils sont u bɛ perturbation dɔrɔn de la pour l'économie et ne bɛ mun f'u ye u k'a dɔn k'a fɔ les Maliens sont déterminés an ye sira mun ta segin t'a kɔfɛ u bɛ se ka continuer ka kɛ an sɔnnen don an ka marabagaw ye an sɔnnen don an ka jamana ye an sɔnnen don an yɛrɛ ye hali bi maa si tɛna ka na Mali dilan maliyɛnw de b'a dilan bɛɛ bɔ kuma la ka foli di hali bi les Maliens de la diaspora u ka implication dans le développement du Mali u kana dabila u se ye fɛn fɛn information fɛn fɛn b'u bolo dɛmɛ o dɛmɛ b'u ye n'u bɛ se ka Mali dɛmɛ k'an ka autorités dɛmɛ u ka continuer u k'a kɛ d'accord ne nakun plateau la o n'a ɲɔgɔnnaw de ok merci beaucoup i ni ce Dra voilà bon kuma
bakuru cɛla an daan bɛ jamana na koyi mara fana ala de bɛ mara di ne bɛ diinɛ mun na ni ala mɔgɔ min kɛ ɲɛmɔgɔ don de kan ka bonya mɛ o t'a bali k'a ka kuma ɲɔgɔnya ɲɔgɔn fɛ i k'i miiriya fɔ an ye diinɛ sɔrɔ mɔgɔ min yɛrɛ la hali ni ko bɛ yen a b'a ka sababaw ɲininka a bɛ kɛ cogoya min na mɛ an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ sisan an bɛ fɛ k'o kuma de fɔ gɛlɛya tun fan bɛɛ fɛ dɛ ale y'a fɔ baloko gɛlɛyaw bɛ yen ne y'a fɔ n ka kuma fana na ala fana hakili d'an ma an ka se k'a jateminɛ sini mun de bɛ se ka kɛ misali don bisigaw de don ne ko bi u y'a daminɛ taji la sini u bɛ se ka taa balo la balo bɛ se ka gɛlɛya an bolo dɛ o tun y'a daminɛ sukaro la mɔgɔ min taara sukaro la ka taa usine jeni sukaro fɔyɔrɔ jeni i ma gɛlɛya dɔ sukaro ko la sunkalo setɔla don mɛ mɔgɔ sɔrɔ k'a fɔ u bɛ se ka sunkalo d'a ma mɛ a ma se ka taa ɲɛfɔ dɔw fana ka sɔrɔ fana bɛ gɛlɛya de kɔnɔna na mɛ jamana fana mara fana don ni mɔgɔ mara fɛn dɔw fana bɛ yen f'i ka b'o fana kan i ka dangari dɔw la dɛ mɛ taji ko filɛ o de gɛlɛya b'an kan bi parce que o gɛlɛya tɛ Bamakɔ dɔrɔn kan dɛ o bɛ Mali économie bɛɛ de kan parce que Mali ye jamana ye an tɛ kɔgɔjida la c'est un pays d'interland an tɛ kɔgɔjida la f'an bɛ taa fɛn de ta ka na n'a ye n'an bɛ taa fɛn ta ka na n'a ye i bɛ taji de kɛ machine ma bolimafɛn minnu b'an bolo bi taji de bɛ k'a kɔnɔ ka se ka na n'a ye mɛ n'o tigɛra o la a b'a kɛ cogoya di o ka gɛlɛn dɛ maintenant solution b'o la ne fɛ kalo 2 kalo 3 in kɔnɔna na kɛlɛ min don a tɛ ban sisan koyi n y'o de fɔ a ma daminɛ na a tɛ laban na u mana bɔ n na u bɛ taa fan wɛrɛ fɛ a dɔ fɛɛrɛ min don a ban man di sisan mais an de fana bɛ fɛɛrɛw tigɛ sisan pour que gɛlɛya min bila ka na an ka se ka bɔ o gɛlɛyaw kɔnɔna na donc o de nana ni notion de stock de sécurité k'a sɔrɔ hali ni yɛrɛ to o kan ka kɛ jamana bɛɛ bolo o bɛ jamana bɛɛ bolo an y'an ta kɛ baloko dɔrɔn commissariat à la sécurité alimentaire o PAM ni fɛnw créera mais sumankisɛ semensi mun yɛrɛ bɛ se ka suman di an ka kan ka stock de sécurité k'o kan an ɲɛ bɛ suman dɔrɔn ta mais sini sumanko a kisɛ mun bɛ ka semensi i bɛ se ka mun bila kɛrɛfɛ sini ni gɛlɛya kɛrɛ i bɛ se ka mun fɛ i ka se ka o bila ka fɛɛrɛ tigɛ o man kan ka dɛsɛ jamana kɔnɔ engrais ko man kan kɛra est ce que n'a sɔrɔ ni stock de sécurité b'an bolo engrais ko la a tun bɛ k'an na wa donc o dɔn kojugu de ye mɔgɔ karamɔgɔ ye i bɛ ko dɔ nasɔrɔ n'a nana a bɛ sigi ka jateminɛ nin kɛra n na an b'a kɛ cogoya di pour que a ɲɔgɔn wɛrɛ kana an sɔrɔ san 2 san 3 donc o kan ka kɛ taji in dɔrɔn tɛ dɛ ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ jamana mun fana na ka k'o jateminɛ ok sinon bi bɛna gɛlɛya gɛlɛya don engrais ko la bɛɛ b'o kalama engrais tɛ sɔrɔ la baloko an bɛna don sunkalo la sukaro a bɛna gɛlɛya an bolo a bɛna don gɛlɛya fana taji ko fana donna an na mais ka se ka taji ta kalo 2 kalo 3 ou bien tile 2 tile 3 i bɛ taa taji ta ka na a bɛ dun ka ban pewu. ok d'accord vraiment merci beaucoup docteur tu juste une minute lui il va clôturer puis on va ban. Ah bon, ok. Bon. Gɛlɛya min bɛ yen a ka ban a b'an yɛrɛ de bolo parce que ni kɛlɛ bɛ yen kɛlɛ in ka kuntɛla ka janya a ka surunya a bɛ kɛlɛkɛlaw yɛrɛ de bolo ne delila k'a f'i ye ta plateau in kan n'an bɔra ka satigiw kuma min fɔ n'an bɛ komi n'an ye fali wotoro siri fali kunkolo la an y'o na min lasira fali kaki b'a la bi jɔn maliyɛn tulo b'a a baarako kuma na parce que an kan ka daminɛ min na o ye ka kɛlɛ in de ban fɔlɔ n'an ma fura sɔrɔ la an bɛ taa peko kuma jumɛn fɔ réconciliation kuma min fɔ donc an ka fo k'an ka méthode c'est à dire kɛcogo méthode k'an ka méthode don an ka baaraw la gɛlɛya min b'an kan a suwa tɛ koyi hali suwa don suwaw bɛ yen a lakariw bɛ yen i y'a faamuya jamana wɛrɛw bɛ yen minnu ye gɛlɛya ni ɲɔgɔn dɔw dɔn anw kelen tɛ diɲɛ na koyi anw tɛ hakɛto c'est à dire anw dɔrɔn tɛ ala ka adamaden mandiw ye quoi mandiw ye quoi i y'a faamuya dugu dɔw bɛ yen u kun bolo fana kulu tɛ tila ko nin tɛ kulu la libi mɔrikafi ka waati la n'i y'a nin b'a fɔ ko jamais libi bɛ tila libi san joli kɛ a tilalen don ok a ye suralabana bɛ cogo di o tilara donc an ka sabali an ka ko jateminɛ an ka décision ta ni hakilina ye n'an tɛ fɛ gɛlɛya c'est à dire gɛlɛya ka wolo fɛn min ni an tɛ se ka sigi a kɔ a la f'an ka sɔn bɛɛ maintenant ka ɲɛbila baara dɔw kɛ minnu bɛ se k'a to kɛlɛ min ban pewu o dun ye jumɛn ye o ye sika fɔ yen fo k'o de labɛn ok voilà fo k'o de labɛn d'accord ani jugu cɛ dɛ ani Mali jugu cɛ d'accord Dawuda
Oui, merci beaucoup. Ne hakilina caman fɔra plateau in sanfɛ gɛlɛya bɛ Mali kan sisan gɛlɛya ni n'o ye crise ye a don ka di mais a bɔ man di parce que crise ale y'a fɔ sisan ko armée fila jɔlen tɛ k'i ɲɛsin ɲɔgɔn ma c'est une crise asymétrique u bɛ boli ka bɔ u tila ka tunu. u ye kan dɔ ci dɛ an ko fana tiɲɛ fɔ dɛ a bɛɛ tɛ k'u bɛ taa sira da ɲɛ koyi a don u nana kan dɔ attaquer d'accord faut que la vérité an mɔgɔ de sara la il faut le connaître d'accord c'est de l'asymétrie an fana ka yɔrɔ ci hali kɔsa n'an ka armée ye victoire ba dɔ sɔrɔ alhamdulilayi. Ok, bon, docteur, voilà, maintenant, vas-y. C'est une crise asymétrique au bon mandi. Et donc, ma béban. Ok. Dans tous les cas de figure, quel est grand ou grand avec l'avance qui a fait là. Ok. Il faut que à décide à nous mais il sait la watimina, il s'en fait watimina. Il kata si ka follow au de kain. D'accord. Mais sinon à l'avance qui a fait quoi. Ok. Gɛlɛya nana se min ma sisan n'o ye caman ne ma kuma tajiko kan fɔlɔ bari ne ka ɲininkali si tun t'o fɔ mais a nana se tajiko min ma sisan fura wɛrɛ t'a la koyi walasa taji ka se maliyɛnw ma sisan min bɛ ka kɛ sisan ka dɔ fara o kan ka taji citernenw ladonni ka sécuriser sɔrɔsiw ka da kan u vidi kan ka taa u ka vidi la fɛn kana a falen la na walasa an ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ min ye stock de sécurité ni fɛn o jatew bɔlen don a jatew i b'a sɔrɔ u tar'u bolo ma kosɛbɛ sinon a jate bɔlen don o jatew b'u bolo fɛn bɛɛ la ka ta kérosène na fɔ gasoil a jatew bɔlen don et donc mais ka gɛlɛya fana kɛ ni taji donna gɛlɛya u ka jate minɛ u ka a sɛgɛsɛgɛ u ka kɔlɔsi walasa taji ka bɛɛ ka dɔ sɔrɔ a dan tɛ k'a lana dɔrɔn k'a bila fɛn cuve kɔnɔ k'a bɔ cuve kɔnɔ quartier Bamakɔ quartier bɛɛ ka dɔ sɔrɔ région bɛɛ ka dɔ sɔrɔ il faut que fanga kana dan a labɔli ma dugu wɛrɛ la ka na Mali la a labɔli Bamakɔ yan ka taa Mali fan bɛɛ u fana k'u sen don o la walasa a ka kɛ ka ɲa kumakan laban na il faut que maliyɛnw ka ko nɔgɔya ɲɔgɔn ma gɛlɛya man ka kɛ waati ye an k'an jako ɲɔgɔn kun o waati kɔnɔ il faut k'an ka dɔn k'an adamaden ɲɔgɔn a bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi a bɛ ne kana kɛ sababu ye ka dɔ fara a ka gɛlɛya kan hali silamɛya la hakɛ b'o la an kana ɲɔgɔn hakɛ ta n'o kɛra fana ko in tɔ bɛ nɔgɔya. Ok, vraiment merci beaucoup Boubacar kɔrɔfɔ tɛ vraiment bisu na fɛn caman kun ma faamu mais a faamuyara donc Dawuda Musa Konɛ vraiment merci beaucoup bari a tɛna dan nin dɔrɔn ma plateau i ta don donc vraiment merci Dramane Dembélé vraiment merci beaucoup initié donc Touré comme d'habitude docteur vraiment Mamadi Konaté vraiment merci beaucoup Boubacar kɔrɔfɔ tɛ donc un mot de foi vraiment waati mun dira maa sera donc an bɛ direction Chérifula an bɛ bɛɛ lajɛlen fo vraiment ko o ni cɛsiri direction na kana se fo responsable technique la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Boubacar ka kuma kun cɛ vraiment n bɛ fasodenw n b'o fo vraiment bana ni sen fɛ vraiment bɛɛ wulikajɔ kɛ donc kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ Tarawele Mamadu Mori n b'a fo mun ye Sam Jema ye n m'a ɲinalen kɔ docteur Madame Touré Baba Thiam ani Bemba Keita Bemba national ma ɲina kɔ la police des Égouts n b'u fana bɛɛ lajɛlen fo ani Mamadu Jaji Sako Boubacar k'i fo ani vraiment Ponge dɔgɔtɔrɔw u bɛɛ lajɛlen fo vraiment n m'a ɲinɛ karamɔgɔ Ayidara kɔ a fana vraiment a ye cɛsiri kɛ karamɔgɔ an b'i fo kosɛbɛ vraiment Ala ka to n kɔnɔ bon Chérifula baarakɛlaw vraiment je vous remercie vous tous la direction générale u bɛɛ taara ka taa lajɛ Ponge vraiment n bɛ bɛɛ lajɛlen fo vraiment fɔn ma se k'o yɛrɛ sɔrɔ o ŋaniya n bɛ bɛɛ lajɛlen fo hali bi Ala k'an kisi a ɲɔgɔn wɛrɛ ma vraiment Ala k'an kisi a ɲɔgɔn ma Boubacar n b'i yɛrɛ fana fo vraiment ka cɛsiri donc ni Ala m'an ka jɔnya jira n na dimanche prochain an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kan a k'an bɛn merci beaucoup.